Mali kono mama taye président kanouye, mama boloko Assimi Karabolo kain. Mama boloko Simo Dakantigi ba Dakambulu. Mama kokanga jamana tetakadi Mali parti politique ma tuguni. Ambeka franjonka, anga boyna fuko kono kulu. Ame tugu Aboubacar Sidiki Fomba ko. Ale mana bla oro amba blay. Ola ameke kono kulu bakili. Ne kuma mi fo mbeka sera munye anseru lima. Mu arma dunga far lima. Ambeka do dakle fe anga bo dakle fe. Anga boni ko imbela. Anga jamana laje, anga ke jamana kilingi. Na mbeko ko Assimi Goïta, ne dante nyeta la tomina, anseka du dakle fe ka bo dakle fe. Donc, machallah, au nom de Ensemble pour le Mali. Youssoufou, je t'interpelle ici. Un mouvement belagélé, Ensemble pour le Mali, un mouvement belagélé. Tom, Kanté, Ensemble pour le Mali, avec Kokola, avec Aboubacar Sidiki Fomba contacter, Mado, un béga franamoka. On a boli bleu bado organisé sans bref délai. On a eu Assimi Goïta là, qu'on a tate kumaire, on prenait donc à andi supporter, on a demandé joli kam. N'est d'antier quand un avion t'a un mal je le ferai pour aller supporter mon président. Donc c'est très très important. Malien FFB, Diafonfa, que ça soit au diaspora, que ça soit au Mali, partout. Moi dalme d'antier là, en moi Mali konala, Mama Semse glacé Mali konala. Anga fara Aboubacar Sidiki Fomba kan on est mouvement FFB nabe Assimi Goïta ko on est Sokal Kokala Maïga ko on a anga colonel Tou yefam que cela soit très clair. Ibaro savon yokuma do fo ne mena akri djuguri la savon ko contentment is a treasure ko arma denki mafa ko e majigi badi ko e fendo e worte femso arma denki mafa ko fendo do worte femso. But not every man is content. Ko arma denki mafa, ko e fenodi, ko worte femso, ko me ko problème mouye, ko arma de mafa baga takado. Do Mali politique, Mali parti politicien, ou maseku mafa. Maseku mafa. To know our limitation and not foolishly aspire to the inattainable will keep us in a state of grace. C'est-à-dire ko arama die ko ikani yene ken nalumai ika fli idama ko ne arama de fli la idama ko don kabi bla fli la fli mi minato ibobo majigi ko nala ko c'est-à-dire Mali parti politique mu borabi vraiment amaseka o mafa awbula kulumi kono amaseka kulumi amaseka o mafa awbula majigi mi kono akonga la majigi après 33 ans amaseka o majigi. Donc je crois qu'il est revenu ne date be kalemina. Donc, à quelle sera brassé Soubarakunda? Quand faut quelle sera Soforkunda? Ne balala babao de Mali parti politique Chili. Je crois que Amega président ni makono. Ne halaladi. Ne kelenki Amega kelekia. Ne ou le fond on était un président n'enga blafoika. Mo djou. Ni me djou datuna tchikono. Ce n'est qu'une question de temps. Mais mami me Assimi fait c'est ça. Oni mami te Assimi fait. Oni mami te kumai mami te kumai. Ambebe na don. Nous le voyons, on est denté. Nous avons un avion birita dès demain. Quand on a un mal là, quand on a présent supporté, je le ferai dès ce soir à Beniswana Watarachi. Al-Muskar Djarati, à Assimi Koussiki soit on est denté. Inch'Allah. Donc, au Mali Berdili, mon monument biboulot, en beka farnion ka sans bref délai, en ferait boka ma communication dit présentement. Nous avons Mali parti politique, ka beti, sans exception. Ça va me messi. Amandi dit Aboubacar Sidiki Fomba ka parti ka kola parce qu'il y a jamana keleke. Nous il faut en chiffrer na kaonyana. Moi ma cité la jamana ndona onte mora kuma la 600. J'ai fait 3h30 me kuma la. Moi ma cité la jamana ndona onte. Angani gouvernement, ça doit être la réflexion de nous la jeunesse. Na on femme dolo ni kobeba. Donc ay Mali parti politicien ka communication à la main. Sur la fin de la transition, nous, partis politiques, regroupements politiques et d'organisations de la société civile du Mali, vu l'achat de la transition révisée, vu le décret 2022-0335 PTRM du 6 juin 2022 fixant le délai de la transition à 2 ans, considérant les engagements pris par les autorités de la transition devant le peuple malien et la communauté internationale. Constatons que la transition
dont la durée avait été établie à 24 mois à partir du 26 mars 2022, conformément à l'article 22 de la loi numéro 2022-001 du 25 février 2022, révisant la charte de la transition et le décret susvisé, a pris fin le mardi 26 mars 2024. Rappelons que c'était la prolongation d'un délai initial d'1 an et 6 mois. En conséquence, réunis ce jour 31 mars 2024, demandons aux autorités en place, au regard du vide juridique et institutionnel ainsi provoqué, de créer les conditions d'une concertation rapide et inclusive pour la mise en place d'une architecture institutionnelle à l'effet d'organiser dans le meilleur délai l'élection présidentielle. Utiliserons toutes les voies légales et légitimes pour le retour de notre pays et dans le concert des nations, gage de la stabilité politique et du développement durable. Décidons de mettre en place un comité de suivi de la présente initiative. La présente déclaration reste ouverte à tous les Maliens de l'intérieur et de la diaspora. Fait à Bamako, le 31 mars 2024. Donc, me kelemina, nyembulu siyoro mima, nache, jeli boraini. Donc, ni ame abona ka sigraka. Donc, ni Mali parti politique li farale nyomunka. Ko président ga bo fangala. Ko kusiga kuma, ko tomina, am se katra élection na tomina. Anti-ta élection na. Mais bon, kumana, yu farale nyomunka, ils se sont très bien organisés. Donc, nous, il faut, nous, on farale mo muna ba fo femba ngo azbillahi minash shaitanir rajim donc ibado ala be saka barala ni kono make kodo te donc on est jamana dewnya ane majorité wi do ne ba ni Mali bela de lefe sans délai bon n'était fait ni ko nga mere parce que ibado malien ko flani ni ko ko ka farna ngoka iba ici so be ron bow domine o be stratégie bow domine bon neto ko la ne konimbe amba Abokar c'est qui faut m'a contacter dès aujourd'hui. Mais na ko jara dron ne re nga mo be bore que cela soit très clair. Voilà, na ko kuma chara dron ka ko organisation kuma chara dron ensemble sauvons le Mali. On est ensemble pour le Mali. On est les jeunes médias bro, on est sur quartier bro, on est diaspora on be bo. Voilà, n'était temps perdre la dia ko fouille là. Je ne joue pas le temps à perdre. Parce que masami ala ina fro ko ni fara faire que c'est ça. Ou no kuma chaya ko communication chaya ko panga purti chaya imi sarana ima fefoni yana ni pie fefoni yana ne date to kola ne to djekula. Moi j'aime exécuter, je suis dans le monde des exécuteurs. Donc au biais de machine on doit sortir le plus vite possible Mali belle pour soutenir notre transition. Na bolo kambora 4 millions la fois passée, cette fois-ci ça doit être 8 millions. Malien belge nga boka iraka fo no asro asimi baraminke ka kira libre no asro e asimi ka baraminke ka buyami dama jamana ka fo no asro asima nindi amo jamana no seigneur no bolo ni malien de to fefeto sono ka daka asimi here mi gamo jamana yi aya ni mi dama jamana ka anga jamana yi wallahi ni to sono alati yafini. La jeunesse malienne est interpellée de jamais. Les 70 millions de Maliens est appelé. Mon revenez dans tes su. Nebi wole anga faranyon kan sans délai. Et je dis bien sans délai. Anga boka anga transition, anga révolution supportée. Anga donga fon oneko asimiga toy. Wa simika da nongon atata. Wa amani ni asimi gweta fe. Aka ke ala ere kama fisa brillahi. Aka boni degré présidentiel dans 24 heures. Mali parti politique beka dessus sans délai. Ambouri ni asimi gweta fe. Malion aya ye ni clé sabadi. Meni meka ni video nke. Mais c'est une vidéo boka iraola aka donga fo ko nyeni natoy nya priorité nyeni natoy nya choqué nyeni natoy nya keleke mais nyembolo ne siyoro mima clé bora ni Malion donc vraiment à ko kuma beka chaya mais masami ala je crois que président a famu zena sisa sa ka donga fo ko tote kolokolo la na ya sigia ngameni ko inaje ni femi ya soya a nodo vraiment je crois que il n'est pas trop tard mais je crois que au moins si machita foko dante garontege benga kera kunye meka kule minke bea yesisa kotem kunfe moko kuma kunga njasi moko kuma kunga ta dondoni donc aya yesisa bon le discours min kele frère l'état ça est devant la communauté internationale
Mali Benyaminna, Dia Benyaminna, ni Tara Boloka, à Tessinitu. De fait que nous, c'est qu'à boire, Kéma et Lango, Jamana Kono, Katani, discours tout Telanga Jamana Kono. Vraiment, ni nga Burkina Dron, à Benala Chrétien, et Bonema Togo, les Kukato, à Togo, Maimako. Donne Balana Mabao, ni ne Kera Anga Jamana Kono Bi. Anga Jamana Kono Bi. Donc, nous, Mounini, au nom de Ensemble pour le Mali, ne comptez pas donc. Au nom de Ensemble pour le Mali, nous, on est un mouvement, nous, au président. Au nom de Légende Média, médias de patriotiques, au nom de Street Card, Maman veut Street Card, il a mis des millions et des millions de personnes partout dans le monde. Maman veut suivre Mali Kono, Maman Dalemene ka Kerela, en beka boyna fuku kono kulu sans délai. Pour qu'il y ait un bok, un simi supporter, un yaka foka katanani. Abokar Sirigi Fomba ou le kanke. Ameto Abokar Sirigi Fomba ou le kanko. Mais en bas d'ia ko katelia. À cause stratégie baka na chaya. Parce que Malien t'aura fait le lato stratégie. N'est dans les stratégies mina. Anga djeninga nimi. Ou les stratégies n'est boulot. Donc, stratégie n'a kuma chara 48 heures quand on est là. Moi, je suis un homme d'affaires. Ça m'a rendu bêtement riche. Je n'ai jamais passé mon temps autour des idées. Quand l'idée vient, moi, j'exécute. Moi, je ne joue pas les midi au 14 heures. Voilà. Que cela soit très clair. Donc, ici, ce n'est pas de midi au 14 heures. Nous sommes partants. Donc, ni midi au 14 heures, n'a témoin qu'andro, n'est revenant dire que nous faisons quand on me boit à déclaration qui sans délai. On ne va pas entendre midi au 14 heures. Donc, ni Mali mouvement tôt, n'a pas qu'à Outelia, on a qu'à doter d'officier le plus vite possible pour montrer que le Mali est direct à Assimi Gota. Maintenant, comment tu as droit à venir sur un fait, que cela soit très clair. N'a comment toi, quand faut tu as droit à venir sur un fait. Nous, pas la même chose. Ni ne veut qu'à Canada, maintenant, ni Erina. Donc, mina téléphone droubla. Akotali ni kuina mina telefon juru bla angandalo ni ule mbaina ni boli nganga ke angandalo boli kuina le plus vite possible nyemu fo ngonye ndalo ni kumaina nyeni kelenke ka kelenke nye kelenke ka bulo si yoromima ngache mota fo kibe chimie ça mais nye kelenke ka bulo si yoromima kele boro worola ali uruna me kumaina alame a me révolution là donc écoute allô Tera. Allô, salam alaikum Tira. Ouais, monsieur Dante. Ouais, Tira, tiens, hier, nous famille ni quoi na Tira, Mali parti politique ou le flène qui a regroupement qui ou flène la communication qui a tara djembeaye, c'est devant l'international communauté. Ame kelemna sans ça va donc ame kelemna modo re ko ko ne ka teli. Mon famille na ne ka teli wa ou ne ka sumari. Na oui, en modition, c'est une transition que on ambe Malikola, ambe li grand jori. Parce que maintenant on a plein de choix, mais c'est-à-dire une forme n'était pas manquée. Non. Il y a pas quand il y a pas démoralisé, qu'on veut bien faire quoi. Non. Betranandi. Parce qu'il y a d'abord comment dire, quand ils préparent quoi, non ils sont méthodiques. À déterminer à cause il y a déterminer tout comme ça. Car basique démoralisé n'a pas et où il est kasola, plein de coups comme ça. Déclaration que kasola à la fin. Kasingana dit, annoncement, parce que pardon, au fil du temps, il faut qu'il y ait un mot. Basi mubala ika fanga bulula, ni fanga bulula va so. So mgodo ba quoi. Kuka jibo dege koro, il va venir quoi. Mais il fait le son. Maintenant, on n'est pas, c'est-à-dire à quel dit bon maintenant une solution maintenant il y a faut tout ça. C'est-à-dire Malaisie nous devait nous n'a maliko et fa, il va faire un groupe qu'on a tête soutien. Et là-bas, n'est pas groupe. Ouais, mais Tira, n'a pas date fixé si ça parce que n'était fait qu'à quoi et fait encore Korofombako. Ame date fixé bon. Et américain ou malien fleni, ni malien ou diado que nous fait. Ni ko malien ga date fixé ou même ga lettre 7 auto que date fixé là. Donc era bolo de l'animal. Il va faire ça. Malien qui giringa bomuna, jeune qui giringa bomuna. Dalaka ne ba chamani. Ebega moko munu yere kela dalaka mbunu che kase ba do menata inu mina se ere ba do. Il faut que vous convaincre faut la pour na ko contrôle ko. Donc à ko nyama nyama à ko kata ko. Sont pas ça y support chama c'est honnêteté ko fait quoi. Uri maliko problème yere jeune chama na support là. C'est pour un support nous breakdown 6 mois 1 mois il va fin yona quoi. Et ne dépend maliko madame depuis Assimi nana i absira c'est un frustré mais il y a un poli à ce quoi. Non, Wako. Il y a un poli. Non. Il y a un téléphone qui Tira. Tira, il y a un téléphone qui
Donc, tu as ouais, il téléphone, mais vas-y. Mais tu as comment wala quoi. Parce que il y a un jargon. Il va wala de donner fallait comment quand on regarde qu'il a mis quoi. Donner fallait comment quand il faut aller au bout de ton analyse quoi. C'est très important. Voilà, il voilà. Bon, méga move quoi. C'est-à-dire, Morakina, bon, méga move, c'est-à-dire, il faut que il y a forcément Maroc en a quoi. Comme vous parlez à Tuski, à Balana, en Fanaga Boga, Palula, Frakra, il y a organisation de Tugamna. Ougana, Tagasigina, Bolina, son Tchako. Fomba, je sais qu'il est sûr. Si vous revenez dans la banque, c'est un peu de beaucoup de la transition supportive. Même au crédit de la transition automatique. C'est tellement bizarre, quoi. C'est immensément. C'est-à-dire, membre qui baquet, d'abord, qui me n'a ni quoi. Après beaucoup de transitions supportées. Ouais. Maintenant, il y a donc ça, moi pas de transition, qu'on a monté transition avec. Parce que moi, mon voit qu'à amonter. Ouais. Nous de transition de comment. Ouais. Tu vois maintenant. Ouais. Tu vois les gens. Ouais. Bon maintenant, ça c'est terre à terre maintenant. Ouais. Donc amina mon effort. Quand on a beaucoup de transition, on a beaucoup à des méga fangamara. Ouais. On a mon effort ici ça. Ouais. Maintenant, on est obligé qu'à réparation que on doit réparer parce que n'a pas réparé en belle. En belle, ça tient tout. Ouais. N'a pas réparé parce que nous c'est dans la fangala. On peut pas. Donc, et la recommandation est mouni. N'est qu'à plein de familles. Quelle est votre recommandation maintenant? Les recommandations de d'oreille maintenant, il y a surtout une forme de les gens qui sont sincères. Moi, je suis sincère, le c'est la clé. La forme est dans le monde. Comme ça, c'est pas là-bas, moi, je suis pas là-bas. Non, ne me mali là, ne me mali fambe, ne me malila, ne ka mwambe, ne ka sulkati mrobe, les gens médias mrobe. Donc, ambe me malila, et son mrobe, ambe son mrobe. Voilà, vous consultez comme il y a une touch with this guys, vous consultez là, nous serons pour organiser tout de façon très rapide. Ouais. Parce que nous côté parce que maintenant médias international ou bébé boya d'abord les camarades franchement collé. Ouais. Oui, faisons le mot à yala na quoi. Donc ouais. À d'abord les camarades. Donc et le boulot délai comme dans 48 heures, dans 72 heures parce que mec a famuna ni malien y jerike, masami ala tiraite tikakula. Fika fokinu ka baraka ñoo fe netaro malien rekera ne retaro angara amade sugumi a beni subhana wa ta'ala che ou beni ko su chaya do ba fokuma wole matra bourse travail là et le boulot ça combien de temps doit être prendre pour que ça boka déclaration ke non il va au malien ko sera griva quoi ne ko le fait que 48 heures quoi OK 48 heures OK 72 heures 72 heures 15 72 heures 15 72 heures 15 OK merci beaucoup Tira organisez la donc merci Tira merci ouais merci donc malien a renyala ne mali parti politique ou boraka fanonka ko donc ko président ga bo fangala ko fanga bana ko transition bana depuis le 26 donc de ce fait ko président ga bo fangala donc ne megani ko lanini ora ne ko ngoka mali parti politique ou dessus ora ne ko ngom meka président demain ngaka sabali akanu do kasola mo démoraliser ndo maintenant ala sona no le fo ngo jamfa en fin me fo jamfa malien de téléphone duru blalen do awye ay woleli ki akko dado anga bolila on veut sortir dans 72 heures pas plus tard de 72 heures donc mali mouvement be mo beka président supporter bere wolendo voilà bere wolendo ona awene ka kele frena noko ngona se ka famia ameni niveau là mali vidéo kele o te ka foko mali parti politique uchi mo mune ba ku balu ka kuma fo donc il y a une communauté kuma fo ja mo tama bari ni ko fait même masami alaye et même ko fait ni ko ki chekai ni dugu jara baby yo donc téléphone juru dable no ay woni ke na fo kono kulu anga ndado anga boli kula anga fara Abokar Sergi Fomba a clipper boraka kuma mali dum SNT fallait le politicien na mon be ante mun kalama mun na ni meka kan fa jamana na donc téléphone juru blane no malen diu ay woni ke ako dama barula inshallah ay woni ke ako dama barula. Sur la fin de la transition, nous, partis politiques, regroupements politiques et d'organisations de la société civile du Mali, vu l'achat de la transition révisée, vu le décret 2022-0335. Donc, mashallah. Allô, salam alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Eh, tiens, bimandi, parce que, na fora ko ame boka ante raji funa en boraka binka na moloya mu famia tere la ne mu famia la asimi mu ba shuba na kudu nam
depuis ni kuma folo la ne suis go depuis ni wati ashin mu nga sega ko do quoi nam mais comme ni na mala on a chez mu comme a malu ko na chez mu ama de ba o suje ba yi mu fo abe bo la boko nam on diga bo artiki fo ma ga on danga de ba ya suje ba quoi nam voilà là sera mo la bo ya ko sera 72 0 ko sa quoi ouais c'est pour mon wa chata ko mani mali ne on te ne on da ja da ne mali te pour qui yere na to wara na ko la ouais voilà bon mais nous commandanye otabo fanga bo kenema de kaira ka foku commandanye ka kambulo bla papier là donc avocat sini fomba ka ademe mais e akli mwini na avocat sini fomba drone de bona ka kuma si en clé falen politicien na boka bolanga jamana impola e mu famia ni na bon ne mu famia go amale tukuri ajini rasuma de quoi o de ya ko promet na da malen do ma fa de mama ouais ma wa de da tane ere ma biten ma très biblo non wala mais ame do de do wala ga jisma ga fura ko anga sika on baye anga sika ni ko ngara pite jona ko sika mo ko sika bo donc ame wule kambla ali mai watarama ale be religieux jamana karamo fe be asimi fe mali moru mali karamo buega mo be asimi fe bere wulendo mais asika ni ko ntaka ko la me quoi amoko be parce que ni mo dugu bora ka ira ko jama ba ko ni ma jabi dona e abe foko de matiko bon mais nous flâner anga ko ka sma anga ko kuma sunkanga ke ni ma wordu mo te bo e mfamiola c'est bueno malere beti oui malere salama ni taro feme do formateur wa de ba sika fo fo wala mais no ya de tebne ni malu kono ya siwe mali na fado am mo ko ga ni be sika ani mali ya ani amadu mu mali kono wallahi o no sika fo fo wala kwa ni anda tu ngora yoma andi ya su du ga jare avec to godi ouais mais est-ce que mu famia na sisa anga mo mu me kasola bien vrai que y erreur ke mu famia ou no la bisisa Chéra la leo no pare mali wala bi wallahi ni kala sa so ben serba bura do ko wallahi shini be mo ko boulevard e parati la wallahi bo yene ga kala kunya kumna ne gunga ben bla iba fu kunya na todi amakeo wallahi kala ni shi ya ko tane do ko ambra de be ko sira ben la bla kwa awu mo so be wallahi mais ajini re television de ba manga lumna ja ko lumna kwa ko lumna na to odi sho wa timoro kullu ga timora na gasha on do re dro ci ala ga ni ko ni wa kwa amina ben ne serwon mo ngase ga bo ma bo ngase ga jamana jo no wa ko inshallah merci mon frère voilà ne fa bo kuma na ne ve ga la le groupe ga wa pa de ni do ngone wole ma se ga ta so ga bon ouais bon mais la groupe mo munumbe au admin parce que ne ka tante me permettre ko so mais na la so manin clara show la yongole comme si ça ni ne be kan toro ni erina ndusu kasile mbadu mais man digla tige na la so na man ndusu kasile no men digla matige merci mon frère ne bala na bagaw ni ambon makeri ako kanganji nga bo 72 heures donc ensemble pour le Mali nous y a un mouvement les jeunes médias et les médias des patriotes sur carte média donc on met bo ka fara avocat Sidiki Fomba kam sans bref délai il faut on met bo ka organisation qui est très rapidement ka bo ka Mali fa jamala beka donga fo ko masami alaye asimi onga barela ta ka barala allo salam alaikum mais ala tantôt mais abseka uso big abseka usani ni mais ni sabora ka brem tu be kele keno de i Mali parti police on be ka fara ngon ka nga président bo fangala e mu famiola ne mi famiola nam comme ba ka fo choko mi nam do fari kuma kan s'il te plaît en clôture la cosme mo ka bo jona fara nyogon kan nam an faranga da ni mi an ka boko o ira jona inshallah ne de la ki wele shinya kele nam o wele li konna nan ki mango asimbe risike ka kodo ke o ko mai ouais wakati laban nun ko ina na kele inta ka ke kele yere i bolo dongo don bilame wa be do ki nam amin allah ala ga shini kene adi anima allahumma amin ibe kele min na jamana nya ala ti sarake aljine allahumma amin allahumma amin mugo ideme mbaga ni na ko ibe wele ko fitri wale mandi alay nam ben le cerveau aminana ka do kasola ne de la ni wele nya kuma fi ne te ben don
kamini ala nda na ma deli ka ɲɔgɔn mais mbɛ ka sui a bɛ kɛlɛ min na jamana in ye Naam. Sidiki Kuyate olu bɛ kɛlɛ min na jamana in ye o jɔyɔrɔ filɛ nin ye Naam. cɛ min minɛna kɔsa in na ne bɛ n b'i lajɛ don o don Naam. u minɛli min hali wulada in na i ye video fɔlɔ min kɛ 3 heures de temps n y'a bɛɛ lajɛ Naam. i kumana bɛɛ ni Sidiki ninnu kan vraiment a kɛra fɔ ne ɲaji ka bɔ quoi Naam. ne kɔni bɛ min fɔ hali bi Kasim deli mɔgɔ minnu b'a a dɛmɛ na jamana in kɔnɔ Naam. a ka fɛrɛ kɛ a k'u dɛmɛ Naam. u ko ko den bɛ bi a tabaga de bolo adamaden foyi tɛ yen min tɛ fili Naam. minnu filila kuma y'u minɛ u ka jɛnw ma ala yɛrɛ kama Naam. mais hali bi an ka Naam. Ale ka min bɛ ne bolo k'a fɔ ani ka foli di yɛrɛ ma I ka kuma ɲɛna merci beaucoup ala k'an to ɲɔgɔn ye ni yɔrɔ in na an bɛ nun togo fɛnɛ wele ni mɔgɔ min ni nun togo numéro bɛ mɔgɔ min bolo I ka ci n ka numéro la san an bɛ nun togo wele ka se ka ladon direct la an b'a essayer ka docteur Alaye Bokoum an b'ale fɛnɛ wele ka Fifi Job fɛnɛ wele mɔgɔ bɛ se ka weleli kɛ k'an to direct la weleweli kan an ka fara fɔnba kan an ka bɔ an ka kɛ jɛkulu kelen ye ne bolo a faamuyara kuma bɛɛ mana fɔli kama bɛɛ y'a faamuya sisan donc ala tɛ ji to nɔnɔ la mais n'a sɔrɔ ni an ka fanga de ye a tɛ se ka cɛn an sigilen ɲɛna an tɛ janfa kɛ yan dɛ janfa tɛ kɛ yan allo waaleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ ni jamu ni bɔyɔrɔ Umu bisimila dɔ fara I kumakan kan s'il te plaît ne bɛ ala tanto ma jigin yɛrɛ bɛ hɛrɛ la Nam Umu an bɛ yɔrɔ min na sisan Mali parti politicien de bɔra mɔgɔw bɛ k'i lamɛn je veux que tu analyses le point qu'on est en topic ko Assimi ka bɔ fanga la u ye communication kɛ au niveau international donc laɲinika jumɛn de bɛ e bolo walasa mɔgɔ minnu bɛ Assimi kɔ u ka se ka bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ ko Assimi ka taga n'an ye parce que o de bɛna compter jamana diɲɛ bɛ mun ye o de bɛna compter i n'a fɔ ko mun ɲɔgɔnna kɛra Turquie e ka faamuyali ye mun ye vraiment tiɲɛ na ne yɛrɛ tun bɛ ka u ka direct fɛngɛ sanfɛ mais yanni o cɛ yɛrɛ a bonya min y'a fɔ tile sanfɛ ne tun bɛ ka lamɛn ne yɛrɛ dalen b'a la wula fɛ ninnu bɛna bɔ ka kuma quoi mais sisan n ɲɛ b'u ka kuma na an ma Kodani ani fɛngɛ ninnu u bɛ ka kuma n y'u ka kuma bɛɛ lajɛlen lamɛn mais e ta in fɛnɛ tiɲɛ yɛrɛ la ani a bɔ ka tugu kɔngɔ ta in ne y'o fɛnɛ lamɛn u bɛɛ diyara ne ye mais sisan dante ne yɛrɛ bɛ ɲininkali kelen min kɛ la est ce que mɔgɔw ko yanni an ka an bin yɔrɔ nɔfɛ an talola yɔrɔ mun na an ka bin mais est ce que nin yɔrɔ fɛnɛ na sɛnɛ misiri ale ye ne fa ye i b'a kɛ to ɲini a fɛ ka yafa ɲini a fɛ est ce que parti tɛ se ka tɔgɔ la parti b'a tɔgɔ la kɛ mais a tɛ ka baara kɛ parti ye a bɛ ka baara kɛ jamana de mais est ce que a ma se ka dante sojali ka parti mɔgɔw kana communiqué kɛ ta dante mais i b'a dɔn ko Sogɛli ka parti tɛ parti belebeleba ye i b'o kalama kɔni donc Sogɛli bɛ ka M5 de présenter sisan o la n bɛ ka nun tɔgɔ wele o la n bɛ ka docteur Alaye Bokoum wele o la n bɛ ka Fifi Job fɛnɛ wele voilà parce que fo ne bɛ ko ɲɛdɔn quoi donc Sogɛli tɛ RPM représenter ni heure in na Sogɛli bɛ M5 de représenter o la n ye nun tɔgɔ wele ka Alaye Bokoum wele ka Fifi Job fɛnɛ wele wa n b'a essayer k'u wele téléphone fɛnɛ la ni ala sɔnna ma. Naam. ne bɛ hakilina dɔ fara i yɛrɛ hakilina kan sisan. Naam. Nin yɔrɔ la i bɛ Adama Diko wele ani Anbara Sila. Naam. Ani yɛrɛwolo mɔgɔw an kana olu ciser quoi donc an ka kuma ɲɔgɔn fɛ pour que a kana kɛ i n'a fɔ salon min kɛra a kana kɛ o ɲɔgɔn quoi i b'a dɔn ni politique mɔgɔw yɛrɛ n'u kɔfilɛ ni o ɲɛma mɔgɔ ye dɔrɔn olu bɛɛ kɔni ko olu ka mɔgɔ de ka ca. Donc sisan nin yɔrɔ in na kɔni ne kɔni yan ka di ala ye n'i sera ka olu kɔnɔ eliw ka kuma an kɔni labɛn. Umu ni ye ne ka kɛlɛ kɔlɔsi ne bɛ ka nin kɛlɛ de kɛ nin y'a 2 semaines ni ye ne ka kɛlɛ kɔlɔsi ne bɛ ka nin kɛlɛ de kɛ nin y'a kalo 1 ne tɛ ka kuma kɔrɔ fɔ yan ne ko n ko denmisɛnninw ka fara ɲɔgɔn kan ne b'o kɛlɛ 1 la ni ala sɔnna ma an bɛ k'o de kɛ bɛɛ ka bɔ an ka Abulaye Fɔnba juin comme ale yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ u ka an ka Abulaye Fɔnba kɛ kunkolo ye sa u ka kɛ ala kama u k'u kɛ kunkolo nin ko in na parce que u ka problème tɛ dɔwɛrɛ ye u bɛɛ de fɛ ka kɛ kunkolo ye sanni kunkolomaw de don donc an ka bɔ an ka jamana sauver je crois que faamuyali kɛra an bɛ an ka avancer quoi e ye mun faamuya o la. Merci voilà sisan
bolu ko yɛrɛ la fɛnɛ ne kɔni ne balimakɛ bɔra ka min fɔ an kana kɛ dɔnja ye olu wulilen don dɛ olu wulilen i b'o de fɔ maliyɛnw ɲɛna o ye maliyɛnw de i b'o de f'u ɲɛna parce que u bɛ so la kosɛbɛ u ka ko ka suma tiɲɛ yɛrɛ tigɛ ala n'i y'u bila ko la n ka cɛ i bɛ sɔn ka sunɔgɔ yanni ka tila han o b'u la fewu. Voilà comme ne ni kasikaw dɔw bɛ ɲɔgɔn kalama ne bɛna weleweleda kɛ olu fɛnɛ parce que olu ye kɛlɛ yɛrɛ nana fɔ ko u to ka lamɛn mais ko o fɛnɛ bɛ min ɲini e yɛrɛ fɛ ko bɛɛ ni ka ko la olu bɛ taama de la i n'a fɔ ji jukɔrɔ quoi. Ayi ne tɛ ji jukɔrɔ ayi bɛɛ ma minɛ ji jukɔrɔ madame Umu ne tɛ ji jukɔrɔ ko la ne ye président ne ye Asimi kanu de ye ka tɛmɛ i b'a fɔ ko n ye n fa ni ba ni somɔgɔw kanu cogo min na ji jukɔrɔ foyi tɛ yan bɛɛ de ye patriote de ye u ka bɛn bila an ka taa mɔgɔw la président ye Asimi de président fila tɛ Mali kɔnɔ koyi voilà Asimi ka loi de Asimi ka gouvernement de bɛn minɛ a ka gouvernement ka bɛn bila an ka taa mɔgɔw la. Mais sisan o bɛ ka ko in kɛ cogo i n'a fɔ jɛkulu dɔ de fɛngɛ dɔ bɛɛ sama quoi. Umu fanga tɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ président kan fanga tɛ Mali kɔnɔ ka tɛmɛ bɛɛ kumakan kan an b'o kɛlɛ kelen la sisan président ka bɛn bila an bɛ tɛmɛ n'a mɔgɔw ye mais sisan an bɛ bɔ ni kuma de la quoi mais olu bɛ ka mun fɔ ko ji jukɔrɔ ne tɛ ji jukɔrɔ baro foyi la yan ji jukɔrɔ la jumɛn de bɛ yan an cɛ bɛ kaso la muso n'a denw b'a kɔ ji jukɔrɔ la jumɛn de b'o ko la yan. Ko minnu de bɛ datugu san donc ko olu bɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ pour que u ka taa siradi de tugu tugun kan k'o bɛ kuma na mais ni tile fɛ an kɔni u ko k'ale ɲɛnabɔ dɛ. An ka di Ala ma n'a ɲɛnabɔra a bɛ diya n ye n'a ɲɛnabɔra a bɛ diya n ye vraiment a bɛ wusa a bɛ diya maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ye mais ni Ala sɔnna ma an ka bɔ ka président supporter joona comme o de ye topic ye sisan merci beaucoup Umu i ka bɛɛ fo n ye Saudi. Merci maliyɛnw b'a essayer ka Fifi Diop wele ne sera ka Fifi sɔrɔ a hakilinata ye mun ye nin ko in na n b'a essayer ka Fifi wele ne sera ka Fifi sɔrɔ n b'a essayer ka Fifi wele. Maliyɛnw donc Mali parti politique de bɔlen filɛ nin ye Fifi. Salamu alaikum Fifi min k'i wele n bɛ direct la Mali parti politicien bɔra ko Asimi ka bɔ fanga la k'olu ni Asimi ka sigi n'a tɛ k'i ma basi ye n bɛ fɛ k'i bila direct la i ka kuma maliyɛndenw fɛ welewelekan jumɛn de b'i bolo bɔli ko kan an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kɔnɔkuru kelen k'an ka fanga dɛmɛ donc min y'i bila direct la n'a tɛ k'i ma basi ye ok min y'i bila direct la i y'a mɛn ok sisan ok. Ne bala lamɛnbagaw nin ye Fifi Diop de ye mun bɛ voco kɛ ni Mali bɛɛ b'a dɔn donc Fifi Diop bɛna kuma Fifi Diop hakilinata jumɛn de bɛ e fɛ Mali cibagaw mun ye jamana ci san 33 maliyɛnw tulo b'i la bɛɛ tulo b'i la nin heure in na welewelekan jumɛn de bɛ e bolo dans 72 heures an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan M5 tɔgɔ la o ni Ensemble pour le Mali tɔgɔ la Foma ka mouvement tɔgɔ la o ni Mali mouvement bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ bɛ Asimi kɔ welewelekan jumɛn de b'e bolo k'a fɔ o ni ci jumɛn b'i bolo ka di maliyɛndenw ma. Ko bɛɛ lajɛlen ni su. Naam. N b'i lamɛnbaga fo. Naam. Erula ka fɛn ni ka da don kuma na fɔlɔ Ala ka sunkalo timɛ ko ɲuman d'an bɛɛ lajɛlen. Allahumma min. Ka bato minɛ ka fara bato minɛlenw kan. Allahumma min. Mɛ min fɔ maliyɛndenw ye n ye min fɔ kabili wagati jan n ye n bolo ɲɛsin yɔrɔ min wagati jan tile bɔli filɛ yen. Naam. Maliyɛnden o cɛ ni muso Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn bɛ da ka hami ni Maliko ye. Naam. Maliko jɔrɔ bɛ fɛn fɛn la Mali ka ɲɛtaga ka di fɛn fɛn ye. An denw n'an mɔdenw ka siniɲɛsigi bɛ fɛn o fɛn hakili la. Naam. An bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan. Naam. Ka kɛ kɔnɔkulu kelen ye. Naam. B. Naam. Ka ɲi bɛɛ fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wuli k'an jɔ. Naam. Ko n'are bɛ damu na n'a ɲɔgɔn fanaw de bi n'i ye ninnu ye k'u ka bɔ olu tɛ se olu n'i y'u kɔnto u tɛ mɔgɔ 100 bɔ. Naam. Maliyɛn bɛ mɔgɔ 23 hakɛ la. Naam. Jama tɛ ninnu kɔ u tɛ se ka jama labɔ ni maliyɛndenw banna min ma tɛ kɛ. Asimi y'o de fɔ bɛɛ ye. Naam. Ko n'i ye farinya o farinya ye mɔgɔ la Mali kɔnɔ a tigi b'i kɔsɛbɛ maliyɛndenw de la ka farinya. Naam. Donc Asimi y'o de fɔ mɔgɔ ma min fɔ i sigiyɔrɔ ka n'a fɔ i foni yɔrɔ la. Naam. An ye fɛn fɛn ɲini ni transition in fɛ n'a ka kɛ a y'a bɛɛ ka ɲɛ. Naam. Donc sisan de kɛlɛ bɛna daminɛ. Naam. A ɲini maliyɛnden bɛɛ fɛ an bɛɛ ka wuli k'an jɔ k'a kɛ cɛ kelen de muso kelen de. Naam. Bɛnbaliya bɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ. Naam. An bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan o wagati de sera. Naam. Ka bɛɛ wele ko bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan. Naam. Se tɛ ni parti politique ye ni jama tɛ. Ayi. O wagati de sera. Naam. An bɛɛ lajɛlen ka jɛ an ka bɔ.
nous ka foti ke anko anga yurla na anko chugo mi ko faso ka jokata yoromi abe jokata itu abu maseka ankenye seria o maseka ankenye nous se ka ankenye nous fanya ngote mo kemebo o ko fe me o le da ko fe me profiter ka ani chili de kakambi sente ka ngati bo amese ka maliki jawo ko ni toyi to aka dayala mais CNT be ci parti politique irani jokulula na to la mo be CNT kono abela dile nga degré ka nga abrouji ni to koma parti politique donani jeina parce que ni jeinte de reyo mo do de ben ko fe nulu ye FMP ke nulu mate kenema so kono jugu ka jugu kenema jugu yi me fe kana kenema jugu ka bararite donc on tan sigi ko jiga mali firandala tawro were taw na faso were taw bulu nationalité saban nani babe donc malien dio ngana so si ça CNT ci il faudrait de la fois ka sa abina sa flabo yafo jamana ngo abe yoko dungu du ngabe ko CNT di ko yafo ngap ma ci di le tem yafo ngap ma ci di donc ni parti politique logiquement na soro ko ODB ulu dewe ni janfa in kono ulu dunde mo jika du CNT kono jamana ti se ka jona ja pa ba wi ulu mo bela ti ka degré aki japo anga nunu bela na degré ta bla ka ta nai ati président makabe abushi u place tanga te ko ni se ku tungara yen de fo ka nyero drama ko politique mo tu ti se ka CNT kono atma nyete aba fo dumudu kabili surukuni mangala nite kunsintangile ateke ani mamunu te la la nute ka kun nunu bolo ni to uru te ka fanga to be fanga yini la mali kote bi mali kote u fara na nyonga wi ali nga kura mu fo ya jiko fo e ala ko fo ku yo kuma ko mimi ta mali endo hakilina la wallahi bora de ko fanga pretu da ko asimina gouvernement civil ka fifi era bolo sango wole kan ni anga boli kan bet madmenema ka boka déclaration baké en jama e bolo madmene kan wala clé joli clé fla clé ça va parce que baro malianga ko aka suma e bo kalama ne bo kalama donc ikba kana menendo barka bi ikba kana yambala kay e bolo ni ngana ke clé joli konna la wala sa ko kana ke shukoy e ko ni bolo ni boli manga me na mena ko jugujuma ma sal fana mana salika boro e kana kaira kapa manga transition ko wala boli be ke fene ka damine kay fo kidal bega bo inshallah anye minke 14 janvier passé amo yo wereke inshallah nambe biana nga transition me biyo fe nambe blana be biyo inshallah antanyere to jampa ko sibula kana jamana inshallah voilà fifi ga woleli jaranye abuna ma nati ke ma bashi ibise ka nu nga numéro chima nu to ma se ni se ka fena so na se ka kuma mali on fait parce que fanga woleli kan ke anga mobilisation chaya inshallah merci beaucoup problème ta ambachi masala ka suere amin allah assalamu alaikum ni ambala muso fifi le nya wole akusigile teni woleli ayanga woleli jabi ayi kanto ko boka fere yorom na be tigayne ko mun kera o kera di bonete che ye famu ko bologne sina yorom ma ko clé borani kayra la ka fo ko siente kono ko be jamana konna la bakati maraka na futa mo te jamana fe fo ma yere boraka faka kumala ko mamunu be siente kono ulu mo de ka representant bora kama jamana la kama president waya kaka wori mina ka ala na kira malien la ilaha illa ne ma fo yana muti mali fe allo wa alaikum assalam ibi do fari kuma nga bol make do fari kuma nga s'il te plaît allo ouais ni do fari kuma nga ibi do fari en clotila allo en clotila 600 ok salam alaikum tout le monde ami jamam dati la mena fala ya rabbi il faut le no toni damuni boro président Soumare Canada Oumari Soumare bismillah ça no dande amera pena fala ko mo kora sigile na ni la ko dentani de l'intérieur ouais depuis longtemps nous va la ko cheval amongo mundo mo cheval c'est là nous va assumer de voilà non donc moi ma proposition moi mon bega voilà non mali non bega voilà même façon que la forme les positions là non ça c'est non de deux
a fini, c'est l'occasion pour lui de dissoudre tous les partis politiques. Non. C'était, comment dire, la rencontre avait initié. Parti politique était quand même dissoudre. Non. Ça, c'est deux. Trois, c'est l'occasion également de dissoudre tous les partis politiques qui se trouvent dans ce mouvement et qui se trouvent au sein du CNT. Non. Ou peut-être c'est ma CNT. Ouais. Quel que soit du plus petit au plus grand. Non. Donc, et puis de dire la déclaration également. Non. Donc, on va la téléphone tigera. Donc, on va essayer de nous trouver une wole. Kale la do wole, le kamba le fene bolo. Akadi. Na e wole ni ke malion avec kuma doni quoi, abo pren quoi, parce que mo be kuma na fo ko on ne be téléphone là, mo be kana mettre l'infani dans nous. Et nous ça va bien. Et nous dater les do ka Amérique. Ça va très bien, vraiment il y a wole ta jaranye et me fait qu'il a do directeur de la nate qui m'a bâchier et Mali parti politique ou bora ka fo ka fanga ka bot fanga là. Donc la yini kan mene be ebolo et Mali on bien ou chama be lina on be fait qu'il black dress la nate qui m'a bâchier. Ok. Donc Mali on est nous tour de lina donc on a les M5 numéro bae a placé pause sur Mali là et donc on est en fana en krokeni et jamana kanu ba bari ni nous tour bismillah. Donc, il faut qu'il barque à Mahoma Banlame, il y a un réseau qui a été fait. Non. Ni ya ye ko bi ambi yoro mi ngata donc jamana ko don o de ya to ambe nyogo so. Non. Parce que min do fen wore faso wore ta o polo on mi ko fe ngane jamana ko te. Non. Nambi kele mbeke jamana bi se ka bo kele amina ambo kele deke. Non. Parce que min do wati de ba ambe bolo machita do wati mi bisa. Allahu Akbar. Donc wati ko do ngata donc aujourd'hui ni parle sini itala. Allahu Akbar. Na yo jati mine ka lege ngata beni ka ala jenga donc beni ala jenga ala mi da iba do ka na minke na pour sauver ton pays. Allahu Akbar. Anganga kelia. Non. Aujourd'hui États-Unis de la nation comme anganga kelia français de la nation comme anganga kelia Afrique au de la nation comme. Allahu Akbar. Ne hakina de ne kodon do ngata kodon be ba on. Non. Donc na yo para ke ngata donc na o ye chance sur ka kenyama ye kana. Non. Anganga para mike anga sigi ka ma on ne mi bi tendance kele na anga donc ka fo ambe ta ka yo dime. Non. Para jume de kela pour que jamana ka bo kele akono. Non. Bloqué ka dabla parce que ni to bo kele ka pa e manganga so ko. Non. E manganga ta di muso de jeso. Non. Ye to bo kele. Wallahi. Que to bo ye femi ngata ni yo kele ka ngata no kele ke no tlo ba do tema o tema. Ah non, ati dabla. Ka do mo tema o bi kele. Non. Mais exemple ta 1968 le 28 septembre 1900 de Sékou Touré. Le nom de la France Francia kono. Fort Dadis Kananga le 28 septembre quand on massacre que pour que Angata Yina le 28 septembre France Fabio a mis pour Fabio capacité quand a traité indépendance quand a traité au cas Katoko ko abaka yamana koranya fait avec des fait alala ya fait avec sa kona ate tubu tubu ko ngata donc yo sa bi woro aneko o yo de ngata pour kata ay kuma me fokata ala noko en Guinée Conakry. Allahu Akbar. Na ngoro o kelela kata donc ka fo bi on do ko francima on tala. On de traduit aux Nations Unies dans la France, humilié. On de tuer français, ambassadeur gay. On de dans la France, on est ministre gay. On de communauté internationale gay. Non, kera malien gay, on lui nyamai. On lui ngata colonel yo, on manganga sunugo, on manganga jungo, on manganga fengora kene manislante. Allahu Akbar. Donc ne ko bi kera fo bi ka ko parti politique bi franyon pa. Ni e ko CNT sigla ka se yoro dola. Non. CNT la ngata donc adema mane bala ngata be mo tambo. Allahu Akbar. Pour ka ko mo tando. Allahu Akbar. Ebe mo me bala, abe mo tan ni kobo. Asma mo me bala, abe mo tan ani kobo. Donc ni e jatine ka di nunu de farla nyonga kunu M5 kele de katuma ma so ba do on no fa kele la. Olu de tumbi ibe ka ko. Donc bi olu de wulle do ka farla nyonga ka foko be bo ka faka ta ko fanga ka sekiso pa ko ne kola. Ni ya yo ko bi ke. Ça veut dire ma bi nyama les 5 colonels no joro la. Ni kera se ka ke. Ateke. Anto juye, sugar to juye. Am mi kele ka anto juye. Au lieu d'anga sigi ka kuma malikola ni mako bi do yere la o tela ka fe bi ta jo ka kuma ka perula o ba chienga da ko ils n'ont pas le temps de t'écouter. Allah Akbar. Kele ka tuma mais ton ministre de la défense là. Moi j'ai vu tous ces gens là lieutenant, je les ai vus capitaine. Ouais, non, kirambe na ambe ba kalama. Anto ti so ka halin bali ko kuma ko fe.
parce que Mali tout kalfalen tout là tout kalfalen ma on de là de nani ñoo to ka polu ñema yala na ko nga sigi ka kuma Mali ko la nga to nga sigi ka kuma Mali ou kelentese ni ki de ka fengo fenfo yo ba ko ba donc te beika Allahu akbar donc pas ma politique kala donc ni ya je pour nous be carrière ka porte qui kono di aux partenaires ou sur le plan international donc pour de Côte d'Ivoire donc pour le Côte français des parents de qui là ni olu sona ka on la met que nous be joka ateke wala ateke français il est no ko kono livre il te mena cosa en anya ya karatu c'est que nous on n'est pas la procédure la communauté internationale on n'est pas la procédure les manières de l'extérieur mais amaga jamana ko de là moi ça me fait 40 ans que je mène le combat on a été clean l'état qui nous doit nous on ne doit pas tout à quelqu'un donc on a nous quelqu'un mo côté de malikodo on ba unenaya on fa unenaya malikokolo ni malikokoto anecdote ni on sort for j'ai été responsable des élèves étudiants depuis 91 et le combat adema ya ka santanke ndama doka combat la parce que ndeka yetiko no ba yotere skene aujourd'hui nous démocratie est fanga gérer kana se tu vas dans la nan tu as gérer kanyeti militaire ou tontena fanga parce que politiquement on a mis cadeau au somo on da porla au parlement au sunguru au fanga do oldema tu m'as tien il be ka de avion ta foka ti jaja mona warna ka ko filmer ko yida wallahi et maintenant non militaire on a jakotalo un militaire tous les grands pays du monde qui se sont transformés c'est les militaires qui l'ont transformé Amadou Mochila wallahi et les États-Unis les grands militaires qui ont fait c'est les De Gaulle et les grands militaires qui l'ont fait effectivement les grands médiens c'est Tounou Rolis qui l'a fait effectivement c'est Thomas Sankara qui l'a fait effectivement donc Guinée médiens c'est les grandes personnalités qui ont Rwanda Paul Kagame de Rwanda et de Nigeria Nigeria et tous et le Nigeria c'est la même chose donc Nambo Barala on a c'est qu'avec moi la main on a barré mais en mimba au demena nama ando kaso ne kuma do foya we ne do kaso la benyana akiranyana nyakelekeo akiranyana katlaka mugo bla jiru bla ngata kapena bekanene akiranyana après katlaka na pokono ko toko ko tu as raison je dis parce que j'ai besoin de ces raisons là tu déjà été emprisonné et on katlaka video mando bla o be poka mugo neni on no ko luma de ka marché ke ko eni keta kan ke ina ponye faso tuguye akiranyana nyakeleki ko fe wallahi ala de siri. Donc maintenant, pour que le point a changé, il faut que les militaires comprennent que eux là, donc dans la gestion de la défense de l'internet du territoire, la politique au territoire là. Et donc, nous, les politiques, nous, on va la vie, je vais y aller doma. Je vais le crâne, ou quand je vais le pognon, encore les gens, je vais le aller à la tête. Non. Mais nous, je vais le tuna. Nous, je vais le tuna. Quand la caponie, qui est là, donc, nous, je vais le tuna, pour le et aujourd'hui, c'est un peu au parade de la vie. Aujourd'hui, Boubeka Morogo au parade de la vie. Aujourd'hui, Ladema au parade de la vie. Aujourd'hui, tous ceux qui ont travaillé contre le M5 avec le Ibrahim Bouakar Keta, c'est eux qui se sont retrouvés aujourd'hui pour faire une déclaration. Donc, pour ça, nous avons fait 600 et dans le bref délai, pour la bonne kumala, on est kasola et blaser les calmes de bibolo ka dit famama et angam on est kasola parce qu'il n'y a même une bekera. Alsa mo moral le tiene no tiato mamadou yefomia o flani musa o développer yo jaay ko so kader donc mbora kader fait vers 15h quand mbora kader fait donc à Koulikoro non pour aller dire à Kader qu'il a notre soutien non j'ai dit aux uns et aux autres non kasola donc a nyeye donc aujourd'hui on a vu jamana binayoro il y a deux situations qui fait que jamana boli kajo l'armée et la justice il faut une justice pour tout le monde. Les hommes politiques ont droit à parler. Mais ni Koumanana Frébita Kassola, or il y a une loi qui dit que l'homme politique peut parler. Ou tu sais qu'à Jamana Kono. Ni le premier ministre ne n'a pas Kassola, mais ni Assimi ne n'a pas Kassola. C'est pas normal. C'est pas normal, Donc c'est ce que je voulais dire. Nous avons une situation qu'on a. Les hommes et les femmes qui les soutiennent, ou nous, quand c'est du papement,
anga bo dibidibi.com na anga bo dibidibi.com na anga bo namra.com na anga ko ke nyenke anga siganga kuma maliko na anga solution so c'est ce que j'en pense mais une chose est sûre anti-magica parabalier kata keleke nga dato ça même fait 40 et quelques na ambe keleke na on te keleke ka di machi makuni on nous c'est ça position boraka communication que donc avocat Siriki Foma boraka communication que nere boraka communication que fif job fene borasa ak mamlo direct là ama fe ka boka frangonka ya borasa nga boka ayira ka foka manga fanga ko amanga transition ko amanga révolution ko nere tawle tukuni ko transition et bolo dans combien de temps dans quel délai anga se ka frangonka ka différence peuple la ko fait na la soma mun kera on wala kana ke tukuni je dis on est d'accord mais les colonels même Inch'Allah. Il faut qu'il mais la il faut qu'il mais nous continuons à dividibi.com non. Merci beaucoup Toro. Adjaraye. Merci. Assalamu alaikum. Ne nous Toro de akmana boibaro ka foka be transition il fait koswe. Akmana adusu kasile nous. Aira ka fo ale be transition fait. Ale transition ale deunedu. Ale be ministre ya tumamina wasoro iya fomia mais kona foroko anna forokale be kumu fe ko baradu donc akokera baray mo décourager nous mais angana décourager kadaka ni transition manya amber datuna mi twangono ala kan kisho ala kan tanga donc anga ese ka don jatemine am se ka bo togomina ne kon me asimi ko fu usubi janja masami ala mu chena o chena ambo glan ko fe ye fomia andon nan donu na korko na ambal mo do amanya na bo sono ko redu mais angana to anga to antuma bulu parce que ala be ko la o te tien allo. Allô, assalamu alaikum, brother. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mamadou, ça va bien? Oui, ça va, alhamdulillah. Marou Maryland, tu es la position pour la déclaration que comment tu m'as dit bon, mais béfo, mais quand mingi toko fo. Nam. Bon, mais RFO, mo fa na mais béfo. Nam, fuli jaraye. Bon, il a photo na ibaro comme mali korido ambe be mali de fa. Nam. Amé mali fait bon transition surtout le colonel Nanjou. Non. Oui, forum Gambé. Non. Bon, ne rekon bulu sento ko kuma re manga fo parce que ne a fo ben na sente mana pour le peuple. Sente ben na ka nous représenter. Le peuple ma photo yi. Ouais, et si yo kuma kera tchè du BA ici ça sauf la souble que fleur nous to bora ka numéro 10. BA ouais. Voilà. Donc ne président monsieur a sente chi a élection que et député ni maire ga élection ngake amsu ko kamero mle gobi. Non. Pour ka président OK. Non. Oui, fin folé. Bon flana n'était politiciens nous ne tous soutenir. Non. To be honest. Non. Moi, je ne suis pas avec eux. Ouais. Mais, fanga donga fo na fa politicien te olu droit quoi. Ouais. Parti ancien politique parce que nous ko kiga parti politique chipi avec follow ademani RPM ne nagati. Parti fanga chieni ngi ñu fanga mara avec dam no lu follow nagati. Non. Ouais, bi ulu le boraw. No lu chireka. Wala no lu chireka boy parti sheki ñu wona. Allô. Mamadou ka connexion. Ouais, Mamadou ka connexion avec tigé. Mamadou ka connexion tigera, avec ka connexion tega marché, ka connexion datuna tuna kono. Malion munu fa woli ke, le numéro c'est 985 502 26 80. Le numéro c'est 985 502 26 80. Et mo beka mo ko vraiment ko fanga e yela nyinu ko munu re beka kele ka fanga e ko fanga yela nyinu ko kuni ko kibe kumu fe kutu fe ka kumi fe donc do ko kulu te fe non mais angana kotani dusui je crois que a famiara beaye mumai beaye munkai tiato Muhammadu mais nebe bedeni beka sabali anga jamana bla femme fait je crois que président a famia anga boka ni kelenke ni kelen bana je crois que antena bla afli wala kono tuguni ni ala sonama o ne ka wolo ka di malien beladelema ni mo dalamene kuma kana ne bori ni beladele fait ala ere kama anga nga président to nu bolo amo diri ala kama allo allo assalamu alaikum toni jamuni bo irani che il faut le nom ouais to bedi ne ala tanto masami nda mais ala tanto asbuna allah wa ni'mal wakil ami rabbi ala kana kumolo la temeganya allahumma amin ami rabbi
c'est-à-dire toto nous to re bora kana na kuma ni be ko ka pensa nam Umar e kuma wole ki ka temea ou ni mo already ouais non ni mo wara ni mo wara ne to ko zumana jara okay di jara bismillah awa ayra wongo toto nous to ko bora ka kuma ro po ante mo ko an kuma kelen ko asen mu ko tabali ko la jo ka ben de cerveau ni alors il a téléphone me gatike yoro nyena mala aw mais kuma il a téléphone me gatike il faut parler en club il a mis la main ouais ni politicien kele me ga boka ka asimi jo ka boka biga mana kan fo nuba se no ko ni o mo ko kele me plene sente ko na wa la ko le balo ko le la kana asi ka la kana déclaration bi ko no ko transition bana ni potin ke mo na simbolo da ni parti politique ka beshi anga la ya ni bonde quoi an na plan shi na quoi ara ma den plena me mun de la sim plena gota ka kala re kama quoi kan si kana sma ko wala su ka den quoi ala ya nga patro du bla o diga patro du no ko bla ka ko ka de bulu bla o patro du bla la o te ke quoi ko ka den mais ni nun to kuma kana mais nun to re fo ku ale bla kasola kale la moloya ale bolo ya fa de ale fe kulu kuma famia ku dota la bon ni ne be kilo kele la ya bon en même temps ko u karato ku ridiculiser quoi ni ko kibe mu fe ku te fe ka mi fe bon bi ulu mo be malen dembela mama be ku deme donc anga fo amekla ka so non fin ko ko fe la mais si ça wole gagner be ebolo malen don ka boli la dans 72 heures anga présent demain voilà ne be mo fo malen yo na droit anga di principe de la côté bega dimi peme bi la bega dimi bla ko kota à côté anga ni kestri anga se kan panga bon parce que ne panga bina en d'abord molwa deux anga jamana fo ka sa to bon ko la tuna non o kuma bani anga di anga bo anga jamana soutenu anga différence be bla côté ouais donc si ça wole kan mene be bolo ka di jamana mo ma ube mo mu de me bu man fiani mi ke parce que wa kala ma nun to bora ka fo an ben sa ka kisa kelenchi mun lo be mo na fia mo ku de me e bolo mun bu blala dem sena de ba ke wa si fina de ba ke wa ou bien parce que on a mona camp militaire la mun ba to mo be an bora de même na mo city de ba bla mo la an ko mo don ma le dem bo kala ma mun bu blola de e ka kinanta e mun bu blola date ne kɔni tiɲɛna ne ma se ka min faamuya wa vraiment ne ni yɛrɛ tɛ tiɲɛna ne ma se ka faamuya quoi hadamaden mɔgɔ min b'i dɛmɛ e ka tila k'o dɛmɛbaga ne yɛrɛ ma deli k'a ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ka diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ i dɛmɛbaga kɔni mɔgɔ tɛ bila o la force mɔgɔ tɛ bila o la mais ne t'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔ de b'u ka conseil wa mɔgɔ dɔ de b'u kɛrɛfɛ k'a f'u ɲɛna n'a y'a to ni ninnu ye fanga sɔrɔ ka tɛmɛ a kan u bɛna tila k'aw kɛlɛ wa mun de wa n t'a dɔn fɛn fɛn don quoi ako kele ka bed balba ina fo ko mori do re ba fo ko ni makarsa mine sari ako be ko golma yira quoi ako de balba ka bonem mo aklima sise ka famia rode oh dade a re plan abi amerique ni jamana na patriote amerique no bi tawa amerique ni patriote ko tekila ay de amerique gouvernement be mo mo président ka campagne ke anene campagne ke Biden ni sisa na ka président be place dinema président ka fembe mo mo na demeri ma cité Amérique gouvernement na muma président ka président a benala na kratie mo ne ma de ga nyonya la ne mo ko de sigi mi ga ko ben le cerveau mi be kapula wala ben ne cerveau na man de son fait me gene me ta pela na ko ben le cerveau be kapula bibina e ga protéger o ben no be ka kapula je crois qu'il y a bien ben place je crois qu'il faut famille qui est là comme ala ya ka baraka sisa donc sisa e bulu mo kana bodan comme les jours e bulu mo kana farano na bodan comme les jours bon c'est que ni ko ra wala dadal na mjali chini be kay bon chini na yira bo est-ce qu'en tant que vendredi on a assez de temps à communication que on a bloqué fuma ka animoy on a bombe Mali beka dans toutes les régions ensemble sur le Mali les gens médias et sur le quartier en beka franonga on ensemble c'est ka botou na e bolo vendredi kon kay n'est-ce pas non vendredi on fait en place moyen na moi digina droit mi inchallah nous Dieu crocodile nous plein quoi nous fanga tro anga wala to kan santé en to ko ka tiawuli non tiens non ni o yakobani na la sonama merci beaucoup mon frère. Merci. Malion ko severe la ko anga bega bona ko konkulu jumado anga fanga deme ko me ko vraiment ko fanga fene avec mun ga deme bawla bebe ka kuma kele fo jam ko ma kunendo mais be dugunendo severe la ko ala na kira non c'est pas la peine. Allô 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 allô
wa alaikum assalam me do fari kuma kanka ala yɛrɛ kama n'a ye wele kɛ a ye do fara kuma kanka aw bɛ wuli kɛ ka kuma i b'a fɔ ne sɛgɛn b'aw kɛrɛfɛ ne kulo t'i la kosɛbɛ do fari kuma kanka s'il te plaît voilà ne kulo b'i la sisan n kulo b'i la ka ɲa awɔ bisimila ayi Dalas cɛ i tɔgɔ tuguni Gabu c'est Gabu yiri fama sa k'i fama kan wele dɛ ko baaraw ka ca wa an yɛrɛ ɲuman an bɛ baara la jamana in na an tɛ politicien ye ko politique b'an balo wallahi bilahi i b'a dɔn i bolo ɲɛsin yɔrɔ min tile bɔra ye o i ye ni kasi kɛ ka dɛsɛ président parti politiques ci voilà la résultat aujourd'hui voilà la résultat aujourd'hui u bɔra k'u ka manamanakan fɔ a bɛ France média bɛɛ kan Serge Daniel RFI France 24 o parti politique ko transition banna légitimité tout là est-ce que ni président kun ye la mais ni kun cira avant aujourd'hui ni kuma in kun bɛ kɛ o tɛ kɛ ayi non nafa ba tɛ anw na an environnement ye voilà o ko k'an environnement mais ne ma jamana ɲɛmɔgɔ si ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu b'a dɛmɛ a b'u bila en dehors comme ça ni bɛn ni kuyate kun bɛ kɛnɛ kan bi wallahi sans kuma sɔrɔ ko sisan b'a sɔrɔ a bɛ ka ɲaga de quoi a tɛ kɔrɔbɔ Denis Blasiro quoi n'ala jɔyɔrɔ min di mɔgɔ min ma quoi ale y'o to tigi bolo an kɔni bɛ min fɔ sisan ko mɔgɔ ka ca ɲini na bɛɛ ka bɔ k'i ka hakilina t'a di an kan ka mun de kɛ sisan an kana jamana to ni ninnu bolo ka an bi tigɛ wɛrɛ kɔnɔ tuguni président kan ka CNT desu ka tila ka parti politique desu quoi a ka fɔ i n'a fɔ bɛn kun y'a fɔ cogo min ni problème ye bɛn sɔrɔ président ka lajɛ a ka forme yɛlɛma dɔrɔn an ka continuer i n'a fɔ ko démocratie a ka forme yɛlɛma dɔrɔn ouais mais e bolo an ka kuma boliko kan komi sisan an bɛ boliko niveau de la quoi ne bɛ fɛ mɔgɔ ka boliko kuma de fɔ ka sɔrɔ ka kuma bɛn kan quoi parce que i b'a dɔn moi je suis un leader sisan an bɛ kɔlɔn la quoi c'est à dire an bolo bɛ da kɔnɔ quoi an ka an bolo bɔ bama da kɔnɔ cogo min na an k'o kuma fɔ a ka ko conclusion kɛ ni minɛli parce que n b'a dɔn minɛli kelen bɛ k'aw bɛɛ tɔɔrɔ ne nin fɔ hali online na mɔgɔw ye ne ko ne de ye carré kɔnɔ mɔgɔ ye ne b'a dɔn mun bɛ ka fɔ dugu la aw tulo t'o la aw bolo ko stratégie b'aw bolo maliyɛndenw b'aw fɛ mais u dimin don aw kɔrɔ n'a ye denmisɛnnin ninnu bila yanni a ka kɛ n ko mais anyway o ye kuma wɛrɛ ye e bolo welekan jumɛn bɛ e bolo d'ici vendredi ou bien avant vendredi an ka bɔ i n'a fɔ ko kɔnɔkulu a ka ca ni mɔgɔnifin million naani wallahi nin tɛ ko gansan ye on doit sortir massivement pour donner la légitimité à notre révolution n'a ma bɔ wallahi légitimité t'an bolo n t'aw nɛgɛ dɛ aw bɛ se k'aw sigi ka nin ko in di ala ma nin ko in tɛ ala ko ye dɛ nin ko ye jamako de wa jamako tɛ kuma ye jamako ye bɔli de i bɛ ka nin min fɔ jamako de bɛ nin ko datugu parce que fɛn wɛrɛ de bɛ nin ko in duguma nin ko in u ma nin kirikara sɔrɔ u ma k'u kun fɛ o fana ko bɛ ka nin ko in de k'u jigi da fɛn dɔ de kan donc disiba dɔ de fana b'u fana kɔfɛ nin a tɛ hakili la a ye nin kira gansan de yan a ye ji ma ci gansan nin bɛɛ de a ye nin ko in fɔ quoi mais n'an bɛ taa bise ne kɔni bɛ wele min bila dɔrɔn mɔgɔw ka hakilina fara ɲɔgɔn kan minnu bɛ groupe ni fɛnw na an ka lajɛ an kan ka mun de kɛ before next week what we should do before next week what we bɛɛ hakilina jagabɔ dɔrɔn what we should do an kan ka mun de kɛ sisan pour que ka taa kɛlɛ ko in na k'u datugulan kɔlɔn kɔnɔ wa i ka kuma ɲɛna kojugu sisan bilasiralikan jumɛn de b'i bolo ka di famaw ma u dɛmɛ mɔgɔw minɛli la o de ye kuma kuncɛ kuma ye quoi parce que o de ka ɲi mais n'an donna ni négativité ye dɔrɔn o bɛ kɛlɛ tiɲɛ quoi kuma kuncɛ kuma ye min ye sukɛli mɔgɔw hakilimɔgɔw an t'o ko hakilina sisan quoi union fait la force donc minnu bɛ mɔgɔ fɔ kɛlɛ la nin ye nin ka mɔgɔ ye nin ye nin ka mɔgɔ ye nin ka taa nin ka na i yɛrɛ ɲuman na an tɛmɛn'o kan o ko bɛ réglé kɔfɛ mais an bɛ wagati min na sisan fɛn min kun wele filɛ fo ka nin datugulan kɔlɔn a kɔnɔ datugulan ma kɔlɔn a kɔnɔ a bɛna taa bɔ ko wɛrɛ de ye vraiment ala k'an kisi o ma merci beaucoup mon frère ne Gabu de ye ka bɔ Amérique un jeune très compétent a yira k'a fɔ ko vraiment k'an ka bɔ an ka différence bila kɔfɛ an ka bɔ avant next week mais a yira fɛnɛ k'a fɔ ko président ka sabali ko mɔgɔw minɛli in sɛbɛn la a kelen k'u tɔɔrɔ u t'u da maga la mais u dusu kasilen don bon ne ye nin kuma in fɔ k'a fɔ mais bɛɛ bolo ko ne ta ye kuma de ne ta tɛ kuma ye ne bɛ ka président dɛmɛ cogo min na ne de b'a dɔn ne tɛ sunɔgɔ yɛrɛ ni président dɛmɛli kɔ a bɛɛ n'ala na kira cɛ wallahi billahi lazi mais an ka bɛn ni ala ma allo Jakite salamu alaikum kan mɛn bi da alhamdulillah ko bɛ lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo i ka weleli diyara n ye Jakite y'a ye ni fari sago ninnu bɔra après 33 ans u degelen bɛ mun na u y'u deli ko dalajɛ an ye nin natɔ ye e ye mun faamuya nin ko in na wa bilasiralikan jumɛn de b'e bolo ka di jamana ɲɛmɔgɔw ma an ka mɔgɔ minnu minɛla n'i y'a mɛn nin kɛra mɔgɔw diminen don tiɲɛ tɔgɔ ala mais mɔgɔ an ma yira bɛɛ la k'a fɔ u ka dɔn k'a fɔ ko ni nin tiɲɛna dɔrɔn an bɛɛ datugulan tiɲɛna kɔnɔ wallahi ni nin transition tiɲɛna o ye maliko bannen ye n t'a fɔ ala safurulayi Jakite kɛnɛ b'i bolo
Alhamdulillah, comme on a fait, ne veut ça, par exemple, à Kungolo Folotige. Il va Kungolochi. On a fait Jamanatigi, munu be CNT kono ko utika jamana deunga barake ubebuga parti politiku ga barala akira atunta kalama peut-être message ma sama me biaya soro asoro donc ambi duaude do jamana ni alisa amin Allah mogo ni fi feneta do ka fotibe filila nam poti ka bangi Allah akbar et jakte ni la ne kanun quoi ça dit tu es très honnête quoi il n'y a pas de dontoro diya kono quoi ben ala na krachi c'est dire que fima dit tu n'es pas quoi parce que tu es honnête tu es la personne donc que je connais quoi vraiment là qui shima ya anam beladele amina arabi nam ni ya me ko jamana we jama farale ne nyoko jama de sigiro mo be wele ko jamana ouais mais ni kelen tarali dugu sigi nam abi wele de ko dugu ouais mais jamana de tale lo ka kalfaila ouais ita do ka foki jugu mugo te se ka tiye fiye non ira nyinga ni gele ayi soro domi non ati la mugo sembala Allah akbar sabu amagoti jamana ni nyele na amagobi muna bi akosoro non donc mugo million mugani ko bela jelenga responsabilité bebulo non ibe tiyere la kori ni mogo ye munu te bara ko jamana den kelen shiye bara ke mogo de ye munu ba nyini kono lu mara ku ta ku di mara baga jugu ma non allo ika kuma ka tige non akuma ka tige vas-y ok donc anga privilège be dile do uma non an bɛɛ lajɛlen mɛnna an bɛ nin kɛlɛ la nin tɛ kɛlɛ kura ye. non kɛlɛ kura tɛ yan. parce que a tun t'a dɔn k'a fɔ k'a bɛ erreur la bi de a y'a dɔn. Allahu akbar. sabu mɔgɔ b'a kɛrɛfɛ bi a kan k'a bɛɛ gɛn. non Allahu akbar. sans exception parce que nin man ka don a ka u don n'a ka ni basabɔrɔ de ye. a kɛra. parti politique du tɛ Mali la ko parti politique mɔgɔw ka du filɛ nin ye o. non. ko duden bɛɛ parti politique ɲɛmɔgɔ dɔ ye non o tɛ o. non. honnêtement dit. non. parce que n'i bɛ siya la tunu i b'a daminɛ cɛkɔrɔba la ka taa se laban ma donc u y'o sira de ta sisan an bɛ yɔrɔ min. bon nin ye ka jamana ta ka feere an juguw ma minnu sigilen don ka bi ma kɔnɔ. non. k'a yira olu la an ka sariya minɛna na fɛn o fɛn fɔra an ye o ma kɛ. non. mais président ko yan'a ka kuma CEDEAO mɔgɔw fɛ ko n'i y'a ye ko élection bɛ kɛ ko fɔ ni jamana intégralité territoire bɛɛ minɛna k'a di Mali ma. non. an bɛ se ka taa élection na mais u tulo t'o mɛn dɛ. non. u tulo bɛ mun mɛn o ye date de ye ko nin date nin fɔra bon date sera a kɛra a banna. non. bon olu de jamana ci. non. san 30 ani kɔ. non. an fɛn fɛn filɛ nin ye kuma la bi ninnu ka politiki kɛlɛ n t'a wele ko politiki kɛlɛ asidiya kɛlɛ. oui o de y'an bɛɛ labɔ. o de y'an bɛɛ labɔ. o de y'an bɛɛ bila kɛnɛ ma. walahi bilahi. donc an bɛ dugawu de don. non. an b'an sigi ka komi sini sobelen don Mali la. non. mais kɛ bɛ mɔgɔ min kɔ sini jour sobelen t'i bolo. non. n b'a jigiya u b'a ko kan nin wagati la sisan. non. u bɛ se ka bɔ ni kibaruya mun ye ka jamanadenw hakili sigi. ouais o ye fɔlɔ ye Jakite mais an bɛ fɛ ka bɔ k'a yira k'a fɔ k'an ka fanga c'est légitime an minnu bɔra nin y'a san 2 ye o jama kelen ni bi yɛrɛ bi ta ka ca n'o ye an bɛ fɛ ka bɔ d'ici vendredi ka bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan bɛɛ ka différence bila côté la welekan min b'i bolo k'a di maliyɛndenw ma o bɔli kama. welewelekan bɛ n bolo k'a di bɛɛ lajɛlen ma. non. bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko i sigiyɔrɔ bɛnna diɲɛ fan o fan ma. non. ye i fa jamana ye. non. i fa jamana n'a tununa i bɛ wele ko bɔyɔrɔ jan. non. donc pour que an kana wele o la an fa jamana kelen mun b'an bolo. non. fila ti mɔgɔ si bolo. non. kelen mun b'an bolo an k'o bɔ bolo la. non. an kana to juguw bolo parce que ninnu laɲini mun b'u bolo. non. an bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn kunnafoni. non. ka sigi ka fɔ kɛ nin wagati la ne tun b'a jigiya n'a tun fɔra k'an ye sigi ka fɔ mun kɛ bɛn kana bɛn ni ɲɔgɔn cɛ. non.
minnu bi yɔrɔ jan olu tun bɛ se ka conférence suit bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan an k'u tɔgɔ wele sa ko videoman ko i kana videoman ninnu lamɛn ko ninnu bɛɛ ye intérêt la ko mɔgɔ wa kungo wililen filɛ nin ye jɔn bɛ k'a kɛlɛ kɛ videoman tɛ wa videoman don awɔ a bɛ bɛn an ka bɛn di Ala ma an ka bɛn di Ala ma an tɛ ka jamana ni kɛlɛ kɛ mɔgɔ kama quoi an bɛ ka jamana ni kɛlɛ kɛ an yɛrɛ an ka bɛn di Ala ma Ala ye mun dɔn o ye wasakɛ n y'o de fɔ n ko mɔgɔ nin de b'i bilasira n ko don min na ne bɔra ka président bilasira u y'an fara jugu kan mais n ka bɛn di Ala ma maa min y'a kanu maa min m'a kanu n'an bɛ taga an bɛ se o an ka bɛn di Ala ma a tiɲɛ nalen filɛ nin ye an ka bɛn di Ala ma chèque bɛ bɔ Mali la ka ci e ma wa ayi chèque tɛ ci ne ma a tɛ ci ma a tɛ ci ne ma diɲɛ don o don an de b'an bolo don an kun yan ka jamana nin dɛmɛ wallahi i ye dɔrɔmɛ kelen don hali jugu la Mali la i bɛ ka jamana de dɛmɛ wallahi hakili sigibaliya fɛn fɛn b'an kan yan an tɛ se k'an concentré an ka baaraw kan ka sababu kɛ jamana jɔyɔrɔli ni Ala cɛ k'i ka parti politique ci komi ɲugu de fɛnɛ bɛ ɲaga wuli an b'a jigiya k'a fɔ message min an bɛ k'a fɔ a mɛnna a tun ma mɛn a tun ma mɛn bon u nana da Kongo a da la sisan ko a yɛrɛ ko jɔn don ko anw de don anw de don ko sisan ko wagati sera an bɛ wuli nɔfɛ donc tiɲɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Ala ka tiɲɛ dɛmɛ Jakite yanni ka bɔ kuma la parce que n b'a dɔn tu es émotionnel ne tulo b'i kuma la n b'a dɔn i voix la n b'a dɔn i ton na tu es très émotionnel aujourd'hui voilà a bɛ dɔn i kumacogo la Jakite sisan ninnu tɔgɔ weleli kɛ ninnu tɔgɔ ye Asimi Kanu i b'a dɔn a kuma la a ko k'u y'ale don kaso la k'ale la maloya k'u yɛrɛ tila k'a fɔ k'u jo t'a la bon ne y'a fɔ n ko n'o y'a sɔrɔ bɛn ma dugu ci n ko politique de don bilasirali jumɛn b'i bolo k'a d'u ma maa minnu bɛ k'u dɛmɛ u ka u minɛli dabila Ala na kira yɛrɛ kama welewelekan jumɛn b'i bolo k'a d'u ma i k'a dɔn k'a fɔ i ye buna adamaden don kaso la ko personnel kama o ye personnel ye mais jamana kama yafa dayɛlɛlen don hali sa quoi il n'est jamais trop tard u k'a bila a ka bɔ a ka fara an kan n'a tun bi kɛnɛma bi hali n'a ti baara la gouvernement kɔnɔ yurugu min bi janfanci ninnu ni ɲɔgɔn cɛ a tun tɛ tɛmɛ ale kan sisan b'a sɔrɔ a ye kɛlɛ ni kisi yanfan ta ka wuli k'i jɔ ni kɛlɛbolo wallahi bilalisi bon mɔgɔ kelen minnu bi kɛrɛfɛ n'u bɛ k'an ka jamana nafolo dun u tɛ ka baara kɛ jamana ye u tɛ k'a ka denw ye u bɛ k'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ de ye olu de ye jɔn ye politiciens ka jɔ minnu bɛ yen dɛ o de la n y'a f'i ye wagati sera an ka jakuma wele a tɔgɔ la ne y'a fɔ mɔgɔ caman ye CNT ɲɛmɔgɔ se tɛ CNT kɔnɔmɔgɔw la i y'a fɔ bɛɛ kulo b'a la maliyɛndenw tɛ fɛ ka tiɲɛ lamɛn i b'a dɔn tiɲɛ fɔ man d'u ye tiɲɛ fɔla man di i y'a fɔ k'a fɔ bɛɛ y'a faamuya bɛɛ b'a kalama u bɛ k'u ɲɛ ci tiɲɛ de kan mais bɛɛ b'a kalama a se t'u la parce que sababu dɔ de sera n'u bɛɛ ye bon u tɛ ka u ka sababu ni u tun kan ka ɲinɛ o kan ka jamana de bila fɛn bɛɛ sanfɛ k'a jira k'a fɔ an bɛ révolution de la an bɛ révolution de la ayi tɔw bɛ jamana ɲini k'a layɛlɛ sanfɛ jamana sen b'olu bolo u b'a lajigin bon donc o n'a ɲɔgɔnna caman de bɛ service da caman na ka sababuya kɛ an ka tribunaliw bɛn donni kaso la o ka bɛn tiɲɛ ma a labila don ka tila k'a minɛ ka don kaso wɛrɛ la tuguni n ko danbe de bɛ buna adamaden na maloya nin i bɛ maloya i somɔgɔw ye mais danbe n'a tiɲɛna foyi tɛ se ka dilan quoi maloya n ko mɔgɔ min b'a fɛ ka fɛn dilan a bɛ tiɲɛ o de bolo sinon mun b'a tɛgɛ don a la o tɔgɔ tɛ fɔ o tɔgɔ tɛ fɔ président k'a dɔn k'a fɔ ko fɛlɛ bɔ don o tɛ wuluden ta don ye Allahu Akbar a ko dɔrɔn dɔn Jakite n'i ye fɛn wɛrɛ fara in kan dɔrɔn kuma bɛ tiɲɛ i ni nun tɔgɔ i n'a fɔ k'aw fila kumana yɔrɔ kelen i b'a dɔn aw voix la k'a bɛ président in fɛ fo ka s'a dan na mais vraiment aw se mɔgɔ da y'i seko ye quoi merci beaucoup i Jakite Ala k'an to ɲɔgɔn ye Allahumma min cɛ maliyɛnw cɛ c'est vrai la Asimi ka sabali a ka sabali vraiment fanga bɛ ni mɔgɔ sera sanfɛla bɛ mɔgɔ de fili vraiment Ala k'an bɛɛ kisi a ma c'est vrai la mais an ka Asimi dɛmɛ ka sa an sera yɔrɔ min na segin ko tɛ yen janfa tɛ yen fɛn bɛɛ fo janfa allo salam alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh tɔgɔ jamu i bɔrɔ
Ma sila de do. Salam alaikum sila. Alaikum salam alhamdulillah. Yeki bora me Francis be ne be ka Amerique CNN na dia ali Amerique CNN be kan bo ko mali president manda bana. Sila mu famiana e mora mo la buena. Tanto ako kera fe parce que anye mi fo ya ko to ko no don e ka clef na video mali den ka ta kuma kala ka ta me changement be minu ko no ani munu yede be ku yede ti a o de mancha. Non. Bon na kera te ni Burkina ka kanta kala de ya nanga kan ya no na ibado ko difference ba de ban no nje. Non. Ko ile ta me na mo mun ko ni tai malu ko mun so le nanga isa anga fara no ba parce que ante hake an do be ka je ka bara nge me ante hake na kele na ya ko no de ko kan sen. Non. Mais ojo ne no e nun toko. Amina sila ojo ne no e. Nebe se ka transition a ki do ye erreur do kere me malde yere de fanante ka falen ko so be kuma ay sila no sila sawali sa sila do sa sila to ko ni get ma chama iye mo ko mo bari ko ni ko so sila tro ku chama bari be e bulu ere morku sila to me ga ere morku buli na tiki ko na tiki ga herefe no oh sila de o bere oni jama ni mo ga bere be nyona kwa sebere na i ga analyse ke kwa me kwa ni me ga no ga ibolo de kwa sila tro ku membe bulu ni tro ku duru be bulu kwa super fe be tro ku invala mine kwa sila abe je mo godi do me ni ado kate ki vision ki ba kele i ba tiki je kwa sali oni jama ni mo ga bere kele kwa kana kubla Chrisida dala kwa mbideli kwa ala kama ngobe kila kwa mba feka okay amba feka yoro men fo c'est-à-dire gouvernement erreur min ke sente ko na nya ko ka mena a fale no ade ma mo ko no fom de al dem sen mun ba ko no na on bolo ku na on be de génération kelen you be par des politiques nous de ko ya fa ma donc uluna korbalon farle nyogon ka u bana ko ke ko hakil bu ka partout là parce que be le boli politicien koron no ko yiri ni ira dem sen non sera ke fenye ni to korban no de donc no vi kuna avec gelia bonne ka me yoro mi maningo ko anyere fale ma ambe fale ko o ye wari ko fanfala parce que anye deme min fo kamba ke ni Burkina wari min bo 3 mois temenen ko nana aw mi san sawala masa ko wari bo ça veut dire que tamam be ka fota la atikono ou bien ouais mais au bébé dépend communication là au tira sila mamun ganga jamana kanu sila mamun ganga jamana kanu OK vas-y ouais ebe ki ka tan hakel min bla yano ka do transition la a warbe jongo ka fala a warte mo bolo mais ne ba di alama mo te klenyo ya fo ne ba do ne ti on fana be lame be fenge mais faut ambe de ka donc en jamana nse ka tan ko kuma dron se ka ke fo mo ko bolo do ko alwe be kele min na don mo do nunu me karbra min je no be mu minci ke mali fana do o se tuntanye kam se ka mo do taro kam se ka nintange kere na donc ne be ga yoro mi position ta ko ne ko mbado asim mena fere solo la ka wuli tumala yana c'est trop tard maintenant on jamana don fana fanga do ko jamana ndala ngamburu na sendo ala de anganga waru bwanga time da ma deja au ko ke au ka time da ko waru di maintenant mo ko se ke ko na foro ko hal ka milliard kilen fara ngo surli para ise ça ne ko famu ouais mais qui ka kuma son dila sila il ka kuma itie mais malien fleni amad révolution la tiet ko ala o révolution qui est trop baye jamana demu be kuma yo fo ko yem fo ne be ka munke kanen ko na chaya on mo mun be no kuma se kanen ko na la digi ulu chama min la ka ta kaso la sila il faut pas qu'il pas au rôle kuna quoi nous to bo ça nous to ko mali ministre nous to ko militaire de mara ne ba do ube ka erreur min ke maiga min ale ne mais était ko fo e be ka ya ko mi maro ne e bora ka kuma était son ka et defo be ro ne ala cloche la ko tila ay non sira e mo ke o mai dande mali ko be ni ga to ko na ba ni ga de ne de tuma do la ne te suno ko fo ni ga mo be kale ko talman ke ne be la meli la ne lote la gente suno ko menga suno ko toy toujours quand nouvelle sur mais dande abine ko ne be ga fo ko na abine ko no de ni ko dande al ne ga nga sarata chaque semaine ka plan la ka tlanje la ka ta mala ma ko me mo ko le gine tay zoro be mal kola non sila ga kuma tie mais mamu me mo ke enyornai mamu me mo ke enyornai ulu yo kuma kela ubi ni e bogo ki kuma kela unyela e sila e me e oranga gelen turo sila ameriki flani enne na ameriki mune la enne sila mune la enne na ameriki minani na ubika erere bare parce que dandanga tien ere fo chembora kuma la nun to ko ni maiga ni mali la bi ni asimu sembala ne dale no mo mena ka sa ke mali preda en du to la kelen
Ah mais il connaît nous trop comment qu'on met. À quoi tu allais là il connaît où mais. Ouais, never parce que Maïga Fleni Maïga ka fomba oui depuis longtemps avec ce qu'on depuis tant de Ibeka avec nous quoi. C'est la moya abaka tient pour que ça soit qui que c'est ça. Abaka. Famera. Ouais, à Famera. Donc, vous pouvez minali ko vous pouvez erreur pas de cas parce que net c'est qu'à donc que quand tu dis que ça soit la moto là plein de ça n'a pas de sens. Ouais mais tiens kelenteo si là il a comment y en a ko ne mo rebe jamana il fait ko du mais et bon on a une blata mo aklima badi ne be kana mais ni e ma se ka président ka erreur foi clinial là si là au fait pas que le bon la ko parti politique non chili fo ne baro dantanga tiere fo parti politique non chili ne ma dal ni président se ka ke on ne be boka yuru la ya me ibe boli ibe fanga ni ubi ba gouvernement ga boya e mo de bibolo ne akila position yere kanga famuya ka fo eti ni sigi yere ina jamana don de mara ibe ko be jere ni jamana don hakila ka ke kelenya mena ni jamana mo amba kata fami fe muna ito yoro ni se ka yoro de mi sigi ti mal mais ne ta do be fe mo re ko parce que nous faisons mais votre créa bi aluté 2% sur mais au lieu de boler carrément n'était quelqu'un ni fugitif numéro quoi ça dit au lieu de boler carrément on m'a boqué carrément follow donc on a fait on a boqué carrément c'est ça le plus important aya boler faut to mais on ou c'est qu'Allah ben to no ka bo on fana ambe ano nanse fi na financièrement fana c'est fi ambo bo amba blaka ta donc et le boulot ça on a boler boulot dans combien de temps et la gadget là ne bolo ya faut to mais vendredi na tanga Allah be ka ben vendredi na be ou ni salite mais vendredi follow mais na ngake ka be no Sila, merci beaucoup vraiment. Merci. Bella Djelé meka kuma fobo. Baro Sila lui il est très poli. Donc avec il m'a fait moi Ayasimi kanu tellement te foga Malien et munkera ou kera mais anga boka. Ça dit on est taille fanga nye quoi. Ne me toko kuma le fongo tangi ama son anga erma en seka avancer. Dunia kono buna ramadi. Ni ma so ika flima iseka tanye. Figa fli de réparer. Bon ni me wuli ke mi dele ala kama. Ika seka fli kuma fo bonya ni karama konna la quoi mais na wuli ke ka au munu kuma da fait sévère là au te présent arrangé quoi c'est vrai là t'as arrangé il faut bien au t'as arrangé vraiment na metanga monsieur allô wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh to ni jamuni boro ay jotane ni ga faible speaker là jom ko be ka wuli ke dron wa jono Camara Keita à Paris. Ah, Camara Keita, Camara, bismillah. Voilà. En fait. Madame Camara, n'a-t-il qui m'a bâché, il me donne une fois, il m'a canca, sinon en clôture là quoi. Nous, mais ça ferait. Ah ouais, bon, en clôture là, quoi, c'est vrai, tiens-toi là. Ah. En clôture là, c'est ça, voilà. Ah. Ouais. Moi, bon, politicien, quand il m'a pas la morale d'un côté. Non. Parce que depuis au début, erreur qui est ramée, c'est une erreur ça. Non. Parce que depuis qu'on a mis à faire quoi qu'il a matché. Non. Bah, au début, c'est une belle mais en fait, c'est mauvais ça. Si ça urgence, c'est vous voulez beaucoup m'embêter. Non. Pour moi, Mali chroniqueur ni tungarage chroniqueur bedi tanka kuma ko kilende ka semaine beke ka mo sensibiliser pour le pola. Effectivement, vendredi Juma Seli ko fait vendredi Juma Seli ko fait. Voilà, Juma Seli ko fait bon du coup ils ont 4 jours comme remobiliser donc l'imamou quoi comme tafsir beke ou quoi kuma tafsir kero là Juma Seli ko fait ni beke ta yang chroniqueur ou kuma États-Unis chroniqueur ou kuma Mali ta ou kuma parce que Mali chroniqueur do ta kuma tinya ka ne bolo be ka sera mi de ligne peut-être parce que peut-être ou ka sera mi de ligne me fait ko roni analyser quoi parce que iboro au ko ni to malien mais au be ka claim de la doni président bolo parce que président ba au la mais ni comment dire au ma au be kuma ta avec modération au te mo balo tout nous sommes en révolution faut président a donner yoro mi kan yoro mi ouais. Mais au donc on a ma fait na ngo sentere ka muna fanya yeko ka be ka paradis pour no tante aka e ko ko mi barabe ka kono après vous n'allez tania ouais voilà du coup kuma musola ka ka bo kuma la 600 communication be ka ke be fait
mɔgɔw ka mobiliser bɔli ka kɛ a jama ka caya ni 14 janvier jama ye komi politiciens y'a fɔ u ka communiqué la ko u bɛ kuma diaspora Mali minnu bɛ maliyɛn minnu bɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an fɛnɛ bɛ bɔ sisan ka yir'u la k'an y'u ka kuma mɛn mais nous on n'est pas pour eux an b'an ka transition soutenir u ma kuma o maliyɛn de fɛ yan. Ouais, un bébé bon vendredi, que ça soit au diaspora ou que ça soit au Mali, partout, sur tout territoire étendu le vendredi. Malien Begamo Kadira, qu'il faut quand même présent. Voilà, c'est ça. Au lieu qu'on ouvre comme Malien fait n'est qu'à pocher sa couche. D'ailleurs, on va communication, mais nous on n'est pas pour vous. Ouais. Nous on est pour la transition, on les soutient jusqu'à Ouba. Ouais. Du coup, si ça slogan quand quelqu'un est chroniqueur de boulot, moro sensibilisation comme moro là-bas. Ouais. O de kan ka kɛ slogan ye sisan i b'a fɔ ne ye mun f'i ye la fois dernière cɛ mun mana di bɛɛ ka to o kan quoi sauf en cas d'urgence aw bɛ se ka kuma ko wɛrɛ kan. Du coup demain on est lundi, demain c'est férié au Mali, c'est férié à Paris. Bon du coup ne bolo chroniqueur kan k'u ka communication bɛɛ kɛ mobilisation yan bɔli il faut l'autorisation, est-ce qu'il y aura des autorisations d'ici vendredi. Mɔgɔ min bɛ se ka bɔli kɛ en temps réel o ye Suleiman Bagbo kɔni o kɔni bɔli da o ye maliyɛn hali kunun o tun bɛ bɛnɛ wa Togo bɔli manifestation na Paris. Non, ka numéro personnel bɛ ne bolo ne kɔni bɛ se k'o. Ouais, il va ci ma, je vais coordonner avec lui pour la France, Inch'Allah. Bon, b'a ci ma, d'accord. Bon, avec bien écoute. Bon, d'accord, monsieur Kotati, mais au kɔni il peut trouver l'autorisation, il peut faire quelque chose dans les brefs délais. Ouais, je vais le contacter, je le contacterai. Magnifique job de la contacter là. Et on y a un moment français pour comme c'est la galvanisation qui est trop là. Il n'y a pas de souci, mais clairement, nous, on c'est ça le plus urgent. Chroniqueur ou une communication pendant cette semaine, parce que vous pourrez quand on a tout encore, voilà, du coup, on ne peut pas qu'il roule quand nous communication, mais nous, on reste derrière la transition. Parce qu'à la quand il faut ou pas attendre à nager, perdu, c'est fini. Non, c'est fini, c'est fini. Mais en Boli, Mme Kamara Keita, c'est très important parce que on a la légitimité là au niveau de communauté internationale. Fiko on y a fait Malien on y en a dit parce que Malien doit obéir. Ou le meni Kointa à la légèreté parce que nous avons analysé là. Mon tout quoi, mon tout quoi, tout le monde mwanka. Il va se gagner parce que l'État Malien met bien Romina quoi. Il va y avoir côté quoi, communication de dos, pouvoir de bala, itida mola comme est musula kai. Parce que on doit communiquer pas pour le bas en lo konna là. Mais quand on va voir tout quoi, tout le monde mwanka. Il va y avoir dans le monde international. Ali moté munko, cela ne compte pas. Anya fouire. Merci. Merci beaucoup. Voilà, ali mo flabi, ali nous ne voili mi ali mo tout ko. Voilà. Ole kuma mi ko dro beka kuma ni, olu beka ibaro nous beka tasuma buda kono ni légal. Légalité, ouais. Voilà. Du coup, si ça est malien est comme une famille en haut, fait kumana dit pour kumana Algérie misiri bankono bi akumana muka akatemu kunye ne masoro achima na bibulu. Voilà. Akatemu kunye ko fraternité dans l'islam. Ouais. Mais Nio la j'étais large avec moi mon politique bébé n'a pas oui ou non politique era l'islam de là du coup politique ben n'a pas du coup nous bébé limité mais madame Kamara nous trouvons comment de fort ne me faire analyser donner parce que et nous le canal la kosoba nous trouvons ko aller sur la sine nous ni et Amérique révolutionnaire ou blâme là que on a jamana développer le damné. Mais est-ce qu'il est boulot au fait d'unité ni koina parce que nous trouvons jamana marakateme il était au haut sommet donc 600 mais blessé quand me bien boulot si elle a mécanique un peu fausse blessé quand me boulot qu'a dit asmi finalement j'ai que pour voler que ça tout le monde est frustré tiens toi là autrement asmi il a on n'a pas encore dans le respect donc amanina mais il a kasuma amanina mais blessé quand me boulot 600 akuma ta sevela 600 ya ta sevela ouais 600 abado muba fait monta fait ouais 600 ka klodaele akanye daele par le respect c'est pas manque de respect ouais comment faut aller nous ouais voilà akado 600 kehan comment ba fait monta fait parce que nous fla kana anda tukuna twankono anda tukuna mais na wasuna ma boire kono voilà mais du coup 600
Akaka la koso. Ça fait toute la semaine anda ka kuma ko ka nunubla. Ni ben ko be kena kan be era wolo de ko be bo chini u chini ngene. Iba ko kone ni natali wallahi. Ay no akmeni bibe communication ko me Mali kono au niveau international ben ko me donner direct la 100 mais anga di alama. Digo lu ko mo ko madaka gire malla de fa be di Mali ko no ke kero ko ko te ma fisha do ko no surani do de ma de ko de du. On pense ça mais anga différence vers la kérate. Inshallah. Après on va régler ni on que si sans le but c'est Québec chroniqueur be ka kuma boli konika. Juma celle-là. On a de la chance. Mishrou d'aile ndo kutubo avec l'après-midi na. Mai watarabe koitabe kwa kumufe kwa kumanyoro. Ay mai watarabe kuma sherifu gabe kuma wa mai watarabe kuma mai watarabe ni moro be yara me mai wele mai nga karam ko bay ma wele. Ok, bon, never beaucoup connaître ta fin. Merci beaucoup, Madame Kamara Keita. Il a voulu dire à Etoro, vraiment, il demande à Kanouba, il faut le nom. Merci. Malion, Akara fo comme Otuko, Abo Kumabo, vocabulaire là. Motenko, oui, Mali Guerani, oui, Mali Temirodi, homme américain, Motenko Tea. Moro et Mouye, verbal lido. On parle de procès verbal. Ni fait, mais toi, ni fait que le pays, Malion, la bolémique. Akana ino kore ko mo tengo ya ko gere ni de jete mali de sabe mali mo ko je dalendo wolo ko bulu banadi o tere mo ten nun ko mo ko mi ko ka boni mali be c'est très important. Allô bonsoir Dante. Bonsoir, salam alaikum toni jami boro. Bonsoir. Wa ne ko bilaw salam alaikum. Wa alaikum salam, ça va? Ne bala tankiya dum. Ça va? Akara fo ba don ne. Ouais, bismillah ko ni téléphone flaté bolo parce que be ka kuma fo ka kuma ko tene là. Ah, donc, je vais ordinateur, le téléphone, je me déplace. Voilà, il va ordinateur, il va téléphone, il va quoi, il va voir vos coordonnées, sinon ça va être en retard. Bismillah. Pourquoi on est boro? Voilà, non, je me suis déplacé, mais ça va maintenant. Ouais, pourquoi on est boro? Moi, c'est Sougolo Traoré, je suis depuis à Djatila, disons à Sadjoula, la maison de Sadjoula, dans la région de Kaye. Ah, Sougolo, bismillah, tu as grave, ouais, vraiment, grave, ça marche quand même. Ah, mais attends, wallah, Malikoum a boire la neige à Tobe Kania. Ouais, alors, Sougolo, tu veux venir, Amin Allah. Donc, on est tout ensemble et c'est bon, j'ai vu qu'il appelle le vélo, donc j'ai compris les thèmes du débat. Ouais. Parce que j'ai vu que position effectivement. Contraction, patati patata. Ouais. C'est un même politicien, bizarrement, il se trouve dans le CNT. Ouais. Peut-être que tout faire, on a tout dit qu'à fond, au banane. Moi, je pense qu'il veut pas faire lui. Qu'à droit à banane. Ouais. Donc, ces gens-là, Mali, dans le Nieta, c'est pas là le problème, hein. D'ailleurs, le CNT, il reconnaît, c'est pour nous créer des problèmes. Mais on peut faire ça. Ah, mais, on fait bien, maintenant, où est-ce qu'on a sur qu'on a la mairie? Amu buka sente chiu anyo kuma fo ya un mois. Ouais. Non, à ce moment non. Et moi je pense qu'à partir de cet instant, nous, vers parti politique, nous devons faire le CNT au non. Parce que nous avons des grands chantiers maintenant. Oui. Imaginez, le ministre Toumé la semaine passée, du moins en début de semaine, après l'élection de Poutine, la réélection de Poutine. Oui. Voilà, notre rapport nous sont signés. Effectivement. On sent que le Mali va être propulsé maintenant. Oui. Sur le plan mondial, ce n'est même pas africain. Oui. Imaginez qu'à propos, on va quand même au fin stopper. Effectivement. Non, on n'est pas dans ça. Oui. On n'est pas dans ça. Donc, non. Tous les intervenants ce soir, oui. Et nous devons être unis comme un seul homme. Inch'Allah. Maintenant, Allah nous contrecarrer. Inch'Allah. Ouais, mais peu importe, la communication est partie. Moi, je ne sous-estime pas mon ennemi. Ça n'est au grain à quoi, monsieur Traoré. C'est-à-dire, c'est un slogan qui c'est pas du tout, c'est pas réalistique. Mais à même qui a un mot quand quoi, mais quoi. Ouais. Oui. Ouais. Donc, maintenant, Allah va au moins comme un seul homme. Ouais. Et puis, quand il a pas la tradition fait. Ouais.
Ce n'est même pas une transition pour nous. C'était une révolution. Le pays est sur les bons rails. Ouais. Le pays est sur les bons rails. Ouais. Et on continue. Ouais. Tant que Nanga Diawana elle est sortie. Ouais. On n'a pas le problème du Mali, c'est pas le problème d'élection. Ouais. Pendant 30 ans d'élection, Le bilan est médiocre, oui. Mais c'est Traoré donc intermédiaire, bon, et il a la famille mouillée, moi, tu m'as fait décourager l'endo, bien vrai que vous transition faire, parce que moi, maintenant, quand tu as son fait, on a, tu vois, non, un numéro sur le téléphone, un fifi job sur le téléphone, un mot badé, on les liquide, moi, transition fait, pas comme, mais les gens sont frustrés, parce que, à ce même rodo, Kassola, et avant que comme attaque, Kalama, et Blalissal, quand même, et Bolo, a dit, président, au là, et Angabo, maintenant, qu'on a un Erelim Ganga, il reste sur le tour là, tout le monde, Blalissal, quand même, il Bolo, Kadamo, là. Oui, donc à ce niveau, moi je pense que Armade des Bessi. Oui. Peut-être que le monde maintenant, en tant que Philippe Ougapoula, mais nous reconnaissons quand même que les gens, ils sont pour la transition. Oui. Ils sont pour le développement du Mali. Oui. Donc moi je pense qu'il y a pas un affaire à Kouma. Allez, à la Niala de la Yafa. Oui, c'est quoi bon? Donc, les filles, je crois que Antinina a nos femmes, on va faire la Yafa Mouma. Inch'Allah. On va faire un boulot de Noma, Tadawani Galatanye. Inch'Allah. Voilà, où est le Boninga, Akilina, Abdullah. Il a comment il y a trop, monsieur Traoré. Monsieur Traoré, on veut jamais danter Kosovo parce que vous êtes Kassola, à quel moment est toro, et qu'à ce niveau, même, à la débat. Voilà, mais merci beaucoup. Oui. Bon, nous, voilà, où le grève l'objet, à vous de effectivement. Effectivement. Traoré, merci pour votre honnêteté. Ouais, merci pour votre honnêteté et puis votre patriotisme. Ni ala seulement vendredi donc, du moins c'est lui qu'on fait. Un bébé fait un bon info qu'on a coulou. Mais il y a vendredi qui a la communication barre ok dès demain. Ni ala sonama. Vraiment. Ouais, ouais. Vraiment. Merci. Voilà, merci beaucoup. Assalamu alaikum. Amin Allah, Amin Allah. Malien communication barre on va faire dès demain. Donc on a fait un belagélé, mouvement belagélé. Moi on va assumer qu'on bega faire un dès demain la communication barre ok. Vendredi sur tout territoire l'étendue, on va bonner à la sonama. Avocat c'est qui forma foulendo ya, aka jamana kanuna. Vraiment aïra kafoko, aka jamana kanu, aka assumer kanu, aka transition kanuni, c'est pas kumaté. Vraiment chroniqueur bega kumanika. C'est ce qui est demandé à tous les chroniqueurs. Ne pas la même bagou, bolo sina romima, shiboraine, ibaro kafoko halala ou bekani jamana inkeleke. Mashallah, mais nametera messi. Nametera messi. Ala diate galone. Halala ka kuma boada kono. Amaine a benati ala diate galone. Mais je crois que le président a famia, vraiment, a famia. Moti, ala la hawla wala quwwata illa billahi lazilaki. Ala kala mon manama. Ni ala jama, ni ala ngolong bli krefa abita tunan chikono. Allo, yai. Amba yira ni su yai kalme mira. Amba la tanto yai ankulo tilare kuri datu na mayo. Ah, bismillah. Amena wallahi. Naam. Toro dante wallahi. Naam. Na tini nume me bashuka na kwa. Naam. Mai poka defe. Naam. Yalla. Naam. Donc katoka anga patriote le kulu donc kasola kulu écarté. Naam. C'était intentionnel quoi. Non mais c'est intentionnel, nous sommes tous des leaders, ouais. Donc franchement, ne qu'on be appel lui paye. Il va quoi. Ouais. Yaya. Ouais. Mourons ka boire de bébé ka bébé mourons bit mourons va iromina parce que nango quand nous ton ou fera baga boulot c'est pas bon. Non avec Tchéni. Voilà. Ouais. Sinon nous era manimenter quoi. Ouais. Ouais non ça c'est clair, tout le monde a compris. Ouais. Il y a au lieu d'antenne demain. Ouais. Mais enquêter pour toi nous fait la boulot quoi. Ouais. Ouais. Voilà. Nous kon be de la cadam ne ba ma ko yan ko jakura mimbe se ka wuli pi joyro mi no ka joyno quoi voilà non o de ne ka appeli ya iga wole ligne na ko du vraiment o de akina to an mai vraiment ame fi no ko so on na la sono merci beaucoup inchallah merci ala ka amin allah ya ko malien bekabo fambe ye femme sans exception en begabona ko kono kulu vendredi do ni ala sonama après la prière en bebe bo mais avant vendredi am to abla isirgi fomba ko ensemble sauver le Mali on Mali mouvement beladjeli amena communication beke ensemble ye fom ana ni ko inteli akakana ke kono sukan foy ana organiser na coordonner na bo ko na la quoi